ne bala lamɛbagaw break news caman b'an bolo an bɛna ta k'a di aw ma a y'a partager a y'a cari fan bɛɛ fɛ ne bala lamɛbagaw an y'a mɛn Asimi ka bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye a ka page kana ye an ka président son excellence a y'a yira an bɛɛ la k'a fɔ ko masa min ye Ala ye ko n'i y'a mɛn ko jɔnni kunnandi k'i b'a fɔ k'i sababu ɲuman ne bala lamɛbagaw Asimi Goïta son excellence a y'i da don ani a facɛ n'o ye Musa Tarawele Ala ka hinɛ Musa la Musa bɛ tiɲɛ so an bɛ nkalon so masa min ye Ala ye Asimi Goïta y'a yira k'a fɔ bɛɛ la ko Musa ko fasoden ɲuman kun de don ko Musa Tarawele ye mun de kɛ a bɛ tiɲɛ so an bɛ nkalon so a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ sa a tɛ faden to dun ko baara bɛ ka kɛ ni wari caman ye an ka jamana kɔnɔna la Musa Tarawele ye wari minnu mara Mali ye parce que Mali ka nafolo de don ni k'a bila Irisi la banki kɔnɔna la o ni banki tɔw diɲɛ kɔnɔ Asimi y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko o wari ko non seulement a ye Mali dɛmɛ embargo kɔnɔna la o wari tila k'a to an bɛ ka minɛn minnu san minɛn caman Musa ka wari maralenw de don Mali ye faso ka nafolo donc nin kan ka hɔrɔn fa nin kan ka hɔrɔn fa donc n'i nana Musa bin cogo fana lajɛ i bɛ sigi k'a lajɛ ko maa kelen minnu tun bɛ fɛ ka Asimi bɔ k'a bin Mali politiciens walasa ka se ka place sɔrɔ olu mɔgɔ kelenw u b'o baara kelen de la parce que an kɔrɔbayara bi an ɲɛ b'a bɛɛ la a bɛ ka k'an bɛɛ sigilen ɲɛna ne bala lamɛbagaw an balimamuso dɔ bɛ yen a ye vocal dɔ bila bɔlɔlɔ sanfɛ a ka di ne dante ye k'a k'a la o la ni n bɛ sa o ma se Ala ka la dɛ muso de y'a kumakan bila a ye kumana ne ye vocal in sɔrɔ vocal in vraiment a ye ne datuguna yɔgɔyɔgɔ kɔnɔ n ko fo n ka vocal in jouer maliyɛnw bɛɛ ka vocal in kumakan na mɛn parce que c'est très pertinent an balimamuso a tɔgɔ ko Salama Kulibali Mali tenitigi kɔrɔ de don a sigilen bɛ Faransi bi a y'i da don Musa Tarawele la vraiment a bɛ hɔrɔn fa a ka di ne ye k'a kala a ka nin témoignage in lamɛn n bɛ sa o ma se Ala ka la a k'an balimamuso kumakan na mɛn à propos de Musa Tarawele vraiment c'est pertinent a y'a partager fan bɛɛ fɛ. Fɛn fɛn bɛ Bamakɔ ani fɛn fɛn bɛ ani fɛn fɛn bɛ États-Unis fɛn fɛn bɛ Mali la bɛɛ n'i sigiyɔrɔ de don ko bɛɛ ni sɔgɔma bɛɛ ni wula bɛɛ ni tile bon i k'a fɔ maliyɛn dɔw ɲɛna a ye video n ka vocal kolonkolon ka se fɔ Bamakɔ a k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna minnu bɔra ka Musa fa n'a ba nɛni k'u ka bɔ k'a fɔ Musa Tarawele k'u ka taa Musa ka so u ka taa yafa ɲini Musa fɛ u ka don misiri kɔnɔ u k'a fɔ ko Musa k'a y'i tɔɲɔ k'i bɛ yafa ma Ala kama n'o tɛ Musa dalen don alijinɛ de kɔnɔ bi Ala ye Musa mɔgɔ si tɛ Mali fɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ Musa Tarawele kan hali Asimi ninnu sen t'a la Musa de b'a faso fɛ n'o tɛ a ma deli hali Moribo ma deli ka nin kɛ ka wari mara dugu wɛrɛ la ko k'a faso dilan mɔgɔ min y'a kɛ diɲɛnatigɛ la premier c'était Musa dans le monde Musa Tarawele ale kelen de y'a kɛ ka wari maga dugu wɛrɛ la ko san 30 ni san 40 ni kɔ ko denmisɛnnin wɛrɛw bɛ na k'olu de bɛna ka na jamana jɔ ko wari bɔ k'o di o denmisɛnnin kelen ma olu ka bɔ k'o sɔrɔ o y'a sɔrɔ maliyɛnw bɔra ka Musa fa nɛni rebelle kelen de kɛlɛ ye maliyɛnw bi Mali sɔrɔdasi kelen kun t'a la donc maliyɛnw n'aw bɛ miiri min b'a dɔn ko Ala ko ye tiɲɛ ye a ye min bɛ se k'a fɔ i da jukɔrɔ ou i b'i bolo fila ja misiri la ko Bala sɛbɛtu Bala cɛ 17 den ko i bɛ yafa ma Ala kama an y'i deli an y'i tɔɲɔ ni min bɛ se ka taa Mariyamu fɛ yen Musa n'a denw kunna wolo la dɛ hali villa a ma jɔ a denw ye fɔ denkɛ min ni saoudiyɛnw ka di a da tɛ Mali problème ko la y'a ye Musa bɛ sa don min na sojuni kelen ani warandani kelen a n'a ka groupew sigiyɔrɔ wa Asimi fa kun bɛ yen ɲɛ bɛ nin kisɛ in colonel fɛn fɛn la ye bɛɛ fa kun bɛ Musa bara ye parce que a teriw don a ye wari mara hali a m'a fɔ a teriw ye a y'a denw wele ka don so kɔnɔ fɔ mɔgɔ kelen o ma don dɛ nka ne bɛ min fɔ a ye mɔgɔ yan'a ka bɔ ka mɔgɔw nɛni a ye diɲɛlatigɛ ɲɛɲini fɔlɔ a bɛ bɔ ka mɔgɔ nɛni hali Asimi min nana k'o b'a ka Mali dɛmɛ a bɛ bɔ k'o fa nɛni k'o ba nɛni ni mɔgɔ kan ka taa kaso la bi a kan ka bɔ ka Umaru Mariko fa nɛni k'a ba nɛni dɛ parce que ale de ye rebelle kelen a ju ye Umaru Mariko ni ani Diko ni Cɛbilen Daramɛ
ani maître Dema Diallo ayu minene ani Amirou Jabate ministre Amidou Jabate ayu minene Musa kuna wolola de Musa ya fa na badi ali mutakata lere abe ya fa mare parce que ngako kadaye mais mba fayi uka ya fayi ni Musa fe Musa ko ale ma do mina bureau kono ko ne dogoni ka kera tugudi ko non ka nana ki ga fanga bla mutakata li idai ki miro don doro la suina Allahu Akbar ne ta o doroni ntamo wonni ni de ne ko aka boka ya fayi ni Musa suferi mais Musa sara tugumna wallahi ba almami dɔw bɔ buye ay dara o fo o tɛ sa tugu la ka taa lagan sara seli dɔrɔn ka n'i da ko mura banna kɛra ta tugu ye a ma n'i ma kɛra a ma foyi ka tila ka walidenw na don a denw a walidenw tɛ dɛ Asimu ninnu ye Musa alaladenw de a teriw denw don a baarakɛɲɔgɔnw denw don olu de jɛra ka sorasiya sɛgɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ mais Musa de ye Mali kunna wolo o mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka Mali kunna wolo bi n'a ma kɛ Musa Tarawele ye Musa ka wari de ye ni fɛn jugu in bɛɛ ta ka bɔ an kan fɛn bɛɛ tigɛlen an na ni Musa kun ka wari maralen tɛ sabu a sɔrɔ a ye coup d'état kɛ Asimu na o a y'o ɲɛɲini ɲɛma sɔrɔ o la ni 5 colonel ni 6 colonel an b'a fɔ 8 colonel de a bɛ daminɛ jɔn na 8 colonel parce que 8 colonel a bɛ daminɛ jɔn na a ye Baba Musa fo n'a ye Baba Musa fo ka bɔ yen nɔ olu ye cɛkɔrɔba a bɛ jɔn da kan min ye diɲɛ bɛ diɲɛ yɛlɛ deuxième soldat classe Dr Choguel Maïga international a ye diɲɛ bɛ ɲɛ yɛlɛ parce que a taara ni mo mun ye Asimu a t'a kunkolo la dɛ Asimu bi yafa ma ne dɔgɔ ne den i ba bɛ tiɲɛ fɔ mais i bi yafa ma ne den n bɛ tiɲɛ de fɔ ala min bɛ Choguel kunna a tɛ mɔgɔ si kunna a bɛ mɔgɔ filanan min kunna o ye Ablaye Maïga ni Ablaye Diop ye olu mɔgɔ 3 Bamakɔ n'o tɛ ɲɛ bɛ Musa mara ninnu na ninnu bɛɛ ye zon ye Allahu Akbar breaking nka ye news bɔ a ka yafa ɲini Musa fɛ Alifa filɛ nin labanko juguya a tɛ tɛmɛ Alifa ta kan a tɛ mɔgɔ dɔn Musa ko ten de k'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ ani maliyɛnw cɛ o tiɲɛ Ala y'o tiɲɛ dɛmɛ o tiɲɛ dɛmɛ n'Ala ma kalo 3 kalo 4 bɔ Ala ye Musa ka kalifa minɛ a la ka tila tugun Musa den minnu nana n'olu nana ka na Kidali libéré sisan olu ka tila k'o bugɔ k'o bila maliyɛnw aw tɛ bɔ a ka taa Musa kaburu la tile kelen a ka taa a ka fara ɲɔgɔn kan a ka taa yafa ɲini Musa su fɛ a ye taa yafa ɲini ko Musa ka yafa o ma dɛ Musa ka yafa Asimu de yafara Musa ma Asimu ko an fa i bɛ yafa ma koyi k'an b'a bɛɛ kalama wa Choguel ni kɛlɛ in kɛ k'a kɛ Kɛnzanbugu foyer la nin don in NPR fɛn bɛ sigi don min na vers 16h Musa ka dɔnkilini sanu nɛkɛ ni yo wari nɛkɛ ni yo Mali kile kɛ ka o Choguel y'o de kɛ ka salle dayɛlɛ commune den bɛɛ donna a ye yafa ɲini Musa ka ministre n'a ka fɛnw fɛ a ko k'olu ye zon ye k'o ye mais zon kunbaw nana u ye Mali kɛ po hali kɛlɛkɛminɛn kun tɛ yen Bala n'a jolo min taara n'a nɔfɛ mɔgɔw u ye wari de mara mɔgɔ si tɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ Afiriki ko k'a ɲɛ kan ko min bɛ se ka kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ Musa Tarawele kan a tɛ cɛ la a tɛ muso la Musa ka denkisɛya a fa n'a ba den ninnu ɲɛmɔgɔ den tɛ dangaden jeli tɛ Musa la alala jeli de bɛ Musa Tarawele la ni min bɛ Musa remercier bi a ye bɔ a ka Bala n'a jolo remercier n'i y'a mɛn hali bi Mali projet ma daminɛ dɛ Musa ko Asimu ma fɔlɔ aw bɛ préféré ka min daminɛ fɔlɔ a ye douane ɲɛnama kelen jɔ fɔlɔ Mali la a ka baara daminɛ ni douane ye a bɛ ɲɛ sɔrɔ o la a ka commerce ni fɛnw dayɛlɛ joona joona a ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ donc maliyɛnw a y'a dɔn ko Musa bɛ Mali fɛ a y'a fɔ ɲɛna k'ale t'a Mali lamaloya mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ a y'a fɔ don min na duloki min tun bɛ Musa kan na ani kunun Musa tun bɛ min dɔn cɛkɔrɔbaya nana de n'o tɛ a ɲɛna k'a bɛna si sɔrɔ de ka faso kuma bɔ mais a denw nana u y'a kuma bɔ Ablaye Diop an b'i fo Dr Choguel an b'i fo an bɛ sen kɔnɔ Asimu
y'i fa ka kuma lamɛn Ablaye Mayiga y'i fa ka kuma lamɛn Ablaye Diop y'i fa ka kuma lamɛn Maliki Jaw y'i fa ka kuma lamɛn Choguel Mayiga y'i balimakɛ ka kuma lamɛn i kɛra a fɛ ka sɔrɔ i t'a dɔn n'i ko k'i kɛra a fɛ ka sɔrɔ e de ye NPR créé o IDPM o y'a sɔrɔ hali Musa t'e dɔn ka Seguli ninnu ni minisiri Jara ninnu ni minisiri Jara ninnu ni Tal ninnu ni fɛnw bɛɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan tila ka Samasal ninnu bɛɛ fara ani Buwa Tureja ninnu k'u bɛɛ don NPR la minisiri kɔrɔ Musa ka minisiri kɔrɔ cɛ fara ni Madame Jara k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u don NPR la Choguel Kɛnzanbugu a kɛra ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Basiru a ye Musa kanu o y'a sɔrɔ école-maître tun tɛ sara Basiru Kulubali le taara fɔ Musa ye a ko Musa ye ko école karamɔgɔw tɛ sara Musa ko k'a ka taa Bagadaji ko n'a taara k'a bɛ ka ko foyi tɛ k'a la Kaya Sidibe ni Musa Basiru taara a y'a bɛɛ ɲɛfɔ Musa ye école-maître directeur zone fɛn fɛn kuleba tun bɛ yen Alifa bolila o de senfɛ maliyɛnw n'a t'a dɔn n b'a fɔ aw ɲɛna ne tɛ mɔgɔ nɛni mais ne bɛ tiɲɛ de fɔ a ye bɔ a ye juma kelen lajɛ Segukaw n'a ye vocal sɔrɔ a y'a k'a la kama a ka bɔ Segukaw a ka mɔgɔw bɔ u ka taa yafa jeli cɛkɔrɔba su fɛ cɛkɔrɔba ka jina ni zone kun don miliyari hakɛ min bɛ Moscou wari tɔ de bɛ Moscou hali bi wari tɔba de bɛ Mali Moscou hali bi ɲɛ bɛ satellite na dɛ projet si ma daminɛ dɛ a bɛ Musa ye nafolo min mara ye o wariw de filɛ nin ye Allahu Akbar ne k'o de fɔ aw ye Segu ka cɛkɔrɔbaw ne faw ni kɔrɔw ani dɔgɔw ni denw ani Kitakaw ani Bamakɔkaw ne y'a deli Ala kama a ye bɔ a ka yafa ɲini Musa fɛ n'a ye yafa ɲini Musa fɛ ɲinɛ san nin ye janfa kojugu fɛn fɛn bɛ Mali la nin y'a bɛɛ taatɔ ye bi Ala b'a a bɛɛ kolonkolon ka taa a ka Musa Tarawele ka moto bolila kɔrɔba minnu n'a y'u jagoya faga jugu ninnu a bɛ kojugu kɛra Mali la koyi a ka Alifa ta Alifa fɛ a k'a fa ye ko Alifa ko wa k'i ye nkalon ta ka da Musa Tarawele min na ko wa k'a ka wari de kɛra ka minɛnw san n'a ma taa fɔ a ma ɲi dɛ maliyɛn bɔ ka yafa ɲini Musa fɛ dɛ muso minnu fana bɔra dilankolon ka taama ka taa fɔ arayida ni fɛnw na ko Musa y'u denw faga wa alikiyama kiti ka gɛlɛn dɛ nin don ne ye n sigi de n ye diɲɛ lajɛ ne ko maliyɛnw aw tɛ diɲɛ dɔn aw bɛna diɲɛ faamuya Musa taara Alifa mana wa a ma ko kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ jeni wa a ye sabali ko ye maliyɛnw a ye bɔ ka yafa ɲini Musa fɛ Allahu Akbar a ye bɔ ka yafa ɲini Musa fɛ hali muso tun tɛ violer Musa tile la Mali la tiɲɛ don muso tun tɛ violer Musa tile la a y'o de idée di a denw ma a ko Asimu ninnu ma ko caman bɛ yen n b'a fɔ aw ye a ye t'o sira kan Asimu ne bɛ min f'i ye n'i y'a dɔn ko mɔgɔ min ye janfanci ye i ka groupe la a bɔ yen maliyɛn denw b'i kɔ extérieur la Bamakɔ fo diɲɛ fan bɛɛ diɲɛ la maliyɛnw aw yɛrɛ nin bɛ aw tulo la nin ye témoignage de masa min ye Ala ye n bɛ sa o ma se Ala kala sur carte lamɛn i tɛ fili nin y'an balimamuso de ye a tɔgɔ ko Salama Kulibali ko ka video kolokolo nin ye Mali porteur d'uniforme de ye a bɛɛ kɛra a ɲɛna a bɔra ka mun fɔ nin ye a kelen ka kuma tɛ président de la république de bɔra ka bila ka pasi sanfɛ mɔgɔ caman y'i munumunu kuma in kɔrɔ mais an minnu bɛ bɔlɔlɔ sira kan n'an bɛ kow ɲɛɲini an y'an da maga la parce que anw tɛ dɔn kɛ ni misigi man d'an ye wa an t'an fari siɲɛ n'a t'an ŋɛɲɛ ayi o ye tiɲɛ de dɛ oh yeah masa min ye Ala ye ko n'i y'a mɛn jɔnni kunnadi k'i b'a fɔ k'i sababu ɲuman ko ni dɔ m'i biri ko dɔ t'i pan n'an bɛɛ y'an jɔ k'an tilen n'an ko k'an b'an pan dɔ kan bɛ kari ne bana lamɛnbagaw ko Baba Musa Tarawele ko mun fɔra an ye Mali politiciens fɛ ni ka cɛ ta k'a kɛ monstre ye donc ko Musa tɛ monstre ye u ye jɔnjɔnjɔ de sira kan k'a janfa au nom de la démocratie an bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ la président bɛ kɛ a bɛ coup d'état kɛ don min na a taara kalifa mɔgɔ min na o kɛra Musa Tarawele de la o kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna
mbe samakse ala kala anyabo photo la background nata ni do ya soro mogo te ka simi supporter na borone dantere ni nyogona klinglenu ne bala la mebagaw ko musa ye wari de mara jamana in ye ko kololo wari ko dane don ko o wari o de bena kɛ hali ka mali satellite mina bɔ rici la n'an bɛɛ b'a kumamugu ba la o satellite mina le ko musa tarawele ka wari maralen de don jamana ka nafolo surasi mina minnu bɛ ka bila jamana kɔnɔ oui a caman ye impôt wari ye mais masa min ala ye Asimi Goita da ko musa ka wari maralenw de don a y'a yɔrɔ f'u ɲɛna yanni saya ka sa ma musa ye u ladon avion kɔnɔ u taara rici la ni ka papier signé walasa président bɛ se ka accès sɔrɔ wari ninnu na donc ne bala lamɛnbagaw ko jɔn bɛ sabaga ko la don ko sini dɔ b'a kelen kelen jɔn bɛ sabaga ko la don fo sini dɔ b'a kelen kelen ko nin ye kuma de ye maliyɛndenw k'a ta k'a farun ka nkalon bɔ an da ko maliyɛndenw ko musa ni yafa deli de ka kan ko yafa de kan ka deli ko parce que masa min ala ye bi an bɛ kuma la eri min na mun de ɲɔgɔn ɲalen bɛ mali kɔnɔ suɲɛli tɛ saba min bɛ a da bɔgɔso kɔnɔ musa bɛ sa don min na gouvernement de ye du d'a ma mais a tun bɛ don min kɔnɔ du fitininin a ma jamana nafolo don fɛn foyi la o y'a sɔrɔ u ye diɲɛ nafolo fɛn bɛɛ ta ka juru bɛɛ ta ka nkalon bɛɛ ta ka da la jaja n'a tun y'a diya a bɔlen kaso la nafolo min kun maralen b'a bolo a tun bɛ se k'a ta ka vigeriya kɛ n'a ye mais a m'o kɛ a ye nafolo in ta k'a kalifa jamana ɲɛmɔgɔ kura la n'o ye Asimi Goita ye o nafolo de taara ni ka baara kɛ ko wa k'ala ma daminɛ fɔlɔ ko mali jɔli ko ala ma daminɛ fɔlɔ ko parce que ko kasabi de bɛ maralen mɔsukunya jamanaw ni jamana wɛrɛw la ne balalamɛbagaw ni an balimamuso kumakan de ye voko in ka jan n ye dɔɔni dɔrɔn de ziya la donc je crois que aw bɛɛ y'a faamuya ko segukaw k'a b'a ɲini segukaw fɛ k'an ka bɔ ka yafa deli baba musa su fɛ k'an ka bɔ ka yafa deli a fɛ ko parce que ko janfa o mana fɛn min faga tiɲɛ tɛ se k'o la bange dɛ fo ni ko tuma ma se ko janfa de donna a kɔ an dun bɛɛ bɔra janfa in kalama nin kelen de u y'a se ka nin kelen de kɛ Asimina yan ni bɔlɔlɔ sira yɛrɛ kun tɛ san b'a sɔrɔ an datuguna ɲɔgɔn kɔnɔ a bɛɛ ni ala na kira cɛ oh yeah ni bɔlɔlɔ sira kun tɛ yen ni réseau kun tɛ yen bi san b'a sɔrɔ an bɛɛ datuguna kɛra samara sengele yan kɔnɔ mais masa min ala ye on a l'accès aux informations donc u ye mun kɛ musa la o tɛ se ka kɛ Asimina alhamdulillah rabbil alamina mais ni break news ba de ye donc an b'an balimamuso fo voko in na voko in bɛ whatsapp groupe kan a y'a ta a k'a cari fan bɛɛ fɛ à l'heure des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse an ka bɔ yen an ka taga datugunan cuwa kɔnɔ yɔrɔ wɛrɛ an ka ta k'a datugunan cuwa kɔnɔ l'armée malienne monte en puissance ne bala lamɛbagaw an ka diɲɛ datugunan cuwa kɔnɔ an ka don min an ka taga min an ka taga Niger ne bala lamɛbagaw Tiani ye break news kɛ n tigi ala Tiani ye break news créé Tiani ye break news créé n balima lamɛbagaw Tiani ye mun de kɛ n'o ye Niger président ye Tiani ko Faransi ma k'u ka ji dilan usine min bɛ Niger ko ji tɛ dilan tuguni Niger ko nin y'o ko bannen pewu Tiani ma nɔgɔ la ilaha illallah Faransi datuguna tuna kɔnɔ ne Faransi ko bannen la France a été enterrée Faransi sous-donna par le Mali Asimi Goita ala k'i simaya Asimi vous avez libéré le monde wallahi ye diɲɛ libéré wallahi ala de b'i sara wallahi Asimi Goita ye diɲɛ libéré ne bala lamɛbagaw Tiani mun sigira Niger kunna masa min ye ala ye Tiani y'i kanto ko Faransi ka ji dilan usine min bɛ Niger n'a bɛ f'o ma ko Veolia k'a datugunan cunna kɔnɔ ko Veolia tɛ baara kɛ tuguni Niger dugu kɔnɔna la ko Niger yɛrɛ bɛ ji dilan a yɛrɛ ye dorénavant n'i ye nin kuma in ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko bravo à Tiani mais n'i ye nin ta ka nin lajɛ ça c'est de l'insulte au peuple africain n tigi ala ni ma ɲɛ anw ma n tigi ala anw mɛnna ni faden sagoya la sa ne bala lamɛbagaw qui pouvait imaginer que ko hali ji ala bɛ sanji min na ka na di fufalaki fu baji min bɛ an ka jamanaw kɔnɔ fufalaki fu ko hali Faransi bɛ ka ji feere anw ma bada yɛrɛ la n tigi ala i ma dɔn an kun fakonnen don la ilaha illallah mais farafin bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la la ilaha illallah an dɔw bɔra Mali la denmisɛnniya la la ilaha illallah an ka ji an ka jamana kɔnɔ Faransi bɛ bɔ a ka jamana kɔnɔ ka na an ka dugu kɔnɔ ka na ji feere anw ma an yɛrɛ ka dugu kɔnɔna la n tigi ala e ma dɔn fakon dan ye ka ji feere ma bada la ka ji feere ma yɛrɛ ka dugu kɔnɔ la ilaha illallah c'est à dire ala ye Faransi dan an tɔw fɔnɔ la quoi c'est à dire ala de ye Faransi dan ala ko Faransi k'e ma dɔn e den sanama ye e ye den ɲuman ye k'e ye farafindenw ala ɲɛ aw da aw ka Faransi bato nin t'o ye wa e ni ala na kira cɛ nin t'o ye
awo ka buka dugu kono koni ne bala la mabo ne galon tiga ala kana here kenye c'est-à-dire français be bo ka jamana kono kana an ka dugu kona la jamana biduru ani nani français be ji fere an ma an yɛrɛ ka baji ji an ka jamana kono. Ah mais les dirigeants africains vraiment c'est vrai là que tout le monde m'excuse mais vraiment ni asimini kumana vraiment ala kuma jamana mo dan on ma feu la hawla wala quwwata illa billahi lazilakim subhanallah ka jifre en ma en yɛrɛ ka dugu kɔnɔ c'est-à-dire nous sommes tellement incapables an kana se ka mobili dilan sa an kana se ka usine dilan an kana se ka ciment dilan an kana se ka mangala dilan an kana se ka sukaro dilan an kana se ka bâton dilan an kana se ka avion dilan an tɛ se foyi la hali fourchette an se ka dilan mais ji baji min b'an ka jamana kɔnɔ France bɛ bɔ ka dugu kɔnɔ ka na baji ka buteli kɔnɔ k'a ta ka d'an ma n b'a karan kɔnɔ. Mais non mais c'est grave non ne man da don Mali ko la a bɛnna ala na kira cɛ ala kana hɛrɛ kɛ n ye masa min ala ye cani ko ale ye den dusuman ye ko tubabu tɛ ji feere ale ma ka jamana kɔnɔ donc ko France ka ji dilan usine bɛ Niger ko vraiment ko tɔgɔ ko Veolia ko donc ko o ka bɔ ka jamana kɔnɔna la donc ala ka nin ko in kɛ dusukolo ye tɔw kɔnɔ parce que usine baden de bɛ yen a bɛɛ kan ka taga tous les usines là doivent partir ou ka anw yɛrɛ wele ou ka accès da an ma an yɛrɛ ka banque an yɛrɛ ka an ka busines da yɛlɛ an yɛrɛ ye nous sommes des hommes d'affaires ici on a besoin de l'accès et de l'opportunité pour que an yɛrɛ bɛ se ka taga nin kan ka jamana kɔnɔ vraiment nin yɔrɔ in an b'a fɔ ko bravo à Tchani awɔ Tchani ye breaking kɛ oh yeah donc Tchani ko nin tɛ k'olu ka jamana kɔnɔ tuguni ko dorénavant ni ala sɔnna ma ni kira sɔnna ma olu yɛrɛ bɛ u ka usine u b'a k'u yɛrɛ ye maa wɛrɛ tɛ ji feere tuguni Niger ma tuguni nin y'o ko bannen pewu alhamdulilahi rabbil alamina n ka cɛ an bolo yɛrɛ min na an ka bɔ yen an ka taa an da don nafoloko la AES ne b'a fɔ o ma ko Amton n ka cɛ AES ko nafolo bɛ bɔ ne bala lamɛnbagaw nafolo ko in c'est très sérieux gololo nafolo in n'o ye CFA ye masa min ye ala ye ni jamana saba ko k'u b'a sɛni tigɛ ka bɔ an kana ala t'a kɔfɛ ne bala lamɛnbagaw France datuguna tuna kɔnɔ c'était français dabali tɛ français ye masa min ye ala ye France ka kalo kura nata kalo min bɛ d'o kan n'o ye janvier ye i ye faamu n'o ye janvier ye France ka nafolo t'a bolo la France a besoin de 285 milliards d'euros pour pouvoir doter l'économie française pour l'année prochaine a tɛ France bolo France mago bɛ milliard euro milliard 200 milliard ba fila ani 85 o euro France mago b'o de la pour que France bɛ se k'a ka jamana balo o tɛ France bolo France ye samara don a sen na ka taga diɲɛ dugu bɛɛ la walasa o bɛ se ka juru ta le moment donc que France bɛ k'o kɛ le Mali et le Niger et Burkina Faso ils ont tous les experts du monde au Mali à l'heure dont je vous parle ne bɛ ka kumaw fɛ heure min na diɲɛ expert bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ nin heure in na pour que ka se ka an ka Sahara wari k'a bɔ ni ala sɔnna ma an bɛ kuma la heure min na ne bala lamɛnbagaw les experts chinois sont au Mali an bɛ kuma la aw fɛ heure min na ne bala lamɛnbagaw les experts de la Russie sont au Mali an bɛ kuma la aw fɛ heure min na ne bala lamɛnbagaw les experts turcs sont au Mali an bɛ kuma la aw fɛ heure min na ne bala lamɛnbagaw les experts de l'Inde sont au Mali ne bɛ kuma la aw fɛ heure min na les experts du monde entier y compris les 3 pays a bɛɛ bɛ Mali la ni heure in na o bɛ ka nafolo ko o bɛ k'a dilan an bɛ kuma la heure min na nafolo ko bɛ ka trembler nafolo ko bɛ ka dilan ni heure in na donc a kana kɛ mɔgɔ si kɔnɔ ko wari ko in ye kulonkɛ ye dugu kura jɛra nin ko in banna ka ban nin ko in datuguna tuna kɔnɔ donc la France est finie pour de jamais parce que sans l'hégémonie de CFA la France va périr c'est-à-dire France bɛ tunu de France bɛ komi ɲiko tan pouf a tununa a mɛn o mɛn a na kɛra a yɛrɛ kɔnɔ yiri kɔlɔnjuguw yiri donc France ka yirijuguw a karila France kɔnɔ i ye faamu handiga haransi nin y'o ko bannen pewu nin ye handiga Mali de ye sisan sa nin ye handiga Burkina Faso ye nin ye handiga Niger ye ni ala ma foyi ka anw na ne bala lamɛnbagaw France ko banna parce que France ma se k'a ka économie gérer avec la présence de CFA imaginons-nous pour une seule seconde sans le CFA comment la France va faire. La France est pauvre malgré qu'il garde les devises de l'Afrique. Ay ama kuma imeo.
Ngo, nafolote France bolo. Bien vrai que Amou bolo Djonia là pendant 900 ans. France m'a ka budget géré. Nafolote France bolo. Malgré que Ali bi devisi be ka bluka jamana kono 50%. O bela fente France bolo. Nafolote France bolo. Bien vrai que be ka nga war prêter chamalière. O bela France m'a ka budget balancé. Ne bala la mabagaw France ko bana Assimi Goïta a enterré la France. Dobi Djoko Dante ko to dmen ok mba da awma aka ataka 500 ne bala na mebagaw Francika jurumi kume France là c'était de 300 milliards et de 3000 milliards. Aujourd'hui la dette française est de 800 000 milliards et 800 milliards. Non, je m'excuse, c'est de 8000 milliards. 8000 milliards. Dette française était de 3000 milliards de dettes. Aujourd'hui, là où je vous parle, dette française est de 8000 milliards de dettes. Drôme Clinton France Boulot. France kera terroir contre lui. France quand on a inventé la Mali là dans 2 ans, Inch'Allah. Les Français vont venir en aventure très bientôt au Burkina Faso. Les Français vont venir en aventure très bientôt au Niger. Wallahi billahi alabake. C'est fini pour la France. Ils n'ont rien. Il faut voir le président français comment dire, chez les Arabes. Il est en train de béguer pour l'argent. C'est de la honte. Le monde est en train d'assister l'hégémonie mondiale française. C'est-à-dire s'ancrer. C'est-à-dire éliminer devant le temps réel, devant tout le monde. Ça va plus chez la France. Assimi Goïta a mis le dos de la France au mur devant tout le monde. Vraiment, mes chers compatriotes, aye esi bina ko ke diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw ma segin ni fɛn min ye Faransi ko banna ka ban dɔ bi jɔ ko Dante ko cogo jumɛn e bɛ ka nin mun fɔ nin ye tiɲɛ de wa ne tɛ nkalon tigɛ o n tɛ dɔn kɛ ni misigi man di n ye wa n tɛ n fari siɲɛ n'a tɛ ɲɛnɛ oh yeah n tɛ n fari siɲɛ n'a tɛ ɲɛ a y'a lamɛn kɛ nin ye Faransi ministre de l'économie de ye nin y'a yɛrɛ kumakan de ye a ye kanto ce budget de 2024 est la première marché ye faamu ambitieuse pour accélérer le désendettement notre pays et réduire notre dépense publique. Bruno Le Maire. Ce budget de 2024 est la première marche ambitieuse pour accélérer le désendettement. C'est-à-dire que France 2024 jurui ko ni beka wari min ɲini pour que ka 2024 budget kɛ ko ye fɛn de ye to mina France bɛ se ka bɔ juru kɔnɔna la. Notre pays est réduire notre dépense publique. Ko olu ka jamana ye dɔbɔ u ka dépense ba la u bɛ mun kɛ jamana kɔnɔna la ko leur pays ont réduire. C'est faux, c'est un menteur. Voilà un banquier, soi-disant un banquier qui n'est pas à la hauteur. Il fallait appeler Alassane Ouattara. Ah yeah! Pour venir vous aider. Oui, Alassane Ouattara. Allô, Alassane Ouattara. Allô, l'économiste, le docteur en économie. Allô, Ouattara, Ibenwa. Ouattara, Alassane Ouattara. Allô, le mari de Dominique, tu es là-bas? Alassane Ouattara, la France a besoin de toi. L'économie française a besoin d'un docteur agrégé comme toi. Il faut aller sauver la France. Espèce d'enfoiré. Voilà les banquiers du monde. Il faut me dire les voleurs du monde. Nous les zonés. C'est des voleurs. Ils ont détruit le monde. Des bichères. Des doctorats en économie. Les gens qui ont des doctorats en économie, ils ne peuvent même pas diriger l'économie de leur pays. Les voilà devant vos yeux. Il faut me dire les docteurs en vol. À Bézon. C'est des voleurs réunis. Je les dirai devant leurs fils. Des voleurs, des agrégés en vol. Des voleurs. Ils savent que demandent ta fouille là. Vous savez que demandent la tanière aussi. Vous savez comment détourner l'argent. Quand on sous le boulot, et pour désaprir l'argent et de s'enrichir. Boire beaucoup d'alcool, baiser la nuit, fumer des cigares, des balaises maisons partout, là où ils n'ont même pas l'accès à ces maisons. Des balaises voitures. Faut zoomer l'immobilier là. Faire voyager les prostituées partout dans le monde. Voilà leur vie devant vos yeux. Donc Alassane Ouattara qui avait donné 2 semaines aux Maliens, Alassane Ouattara a 2 semaines dans quand l'économie est bonne. Donc comme il est très proche de la France, il passe 5 jours en France et 2 jours en Côte d'Ivoire. Donc Bruno, il faut appeler Alassane Ouattara et Boubou Cissé pour aller vraiment aider l'économie française, comme vous êtes autant bien en économie. Voilà un pays qui ne peut même pas diriger leur propre pays
Et ils sont en train de contrôler 2000 millions de l'Africain. Hein? Et moi, je suis donc, Assimi Goïta, ko au bana, ko anga jamana teke farise ko jamana ituni, ko ni yo bani. Vraiment, ce ne sont pas des économistes. Ora la meka fomali on c'est très très important. Amena dugu kura minjo, anga bo diplôme ko nuna. Il faut prendre les gens avec leurs capacités, avec leurs compétences. Akana tra zonta kublanga jamana nyamoya la. Katra zonta kublanga joro et patrouille la. Ou katanga jamana datuna tchankono. Et regarde le bilan de Oakley. Mekla Canada Moula, c'est tellement pertinent. Quand tu regardes le bilan de Oakley, ça dit ni malien d'un quoi. Ça dit Abila est révolté de quoi. Ça te donne l'envie. Ça dit qui est fa quoi. Peine à la nakratche. C'est les cadres A du Mali. Comment ils ont volé le Mali. C'est la même chose comme la France. Donc, ils ont besoin de les 270 milliards de 2023. Jamais le pays n'aura autant emprunté pour financer le train de vie de l'État. Combler un trou par un autre trou, c'est le cercle vicieux des États surendettés. Et pourtant, Bruno Le Maire, le ministre de l'économie, qui a déjà présenté sa feuille de route de son budget de 2024 en Conseil des ministres, se veut rassurant. Ce budget 2024 est la première marche ambitieuse pour accélérer le désendettement de notre pays et réduire notre dépense publique. La dette de l'État ne fait qu'exploser année après année. Elle s'établit aujourd'hui à 3 000 milliards d'euros. Elle a gonflé de 800 milliards depuis l'arrivée au pouvoir d'Emmanuel Macron en 2017. Alors forcément, sur la toile, les commentaires de désolation se multiplient. En 2024, la charge de la dette coûtera aux Français quasi l'équivalent des budgets de l'armée et de la justice réunis en pure perte. La dette n'est pas seulement un impôt sur le futur, c'est un impôt qui hypothèque le futur. Pour quel résultat? Dette publique historique. La France empruntera 285 milliards d'euros sur les marchés en 2024. Le Mozart de la finance et Bru sont en train de détruire la France. Le sale Macron continue de ruiner le pays de manière à le plonger dans l'esclavage pour dette. Exactement comme ces ordures l'ont déjà fait en Grèce où désormais l'on doit travailler 78 heures par semaine jusqu'à 74 ans pour s'en sortir. Malgré tout, Bercy prévoit un déficit budgétaire en baisse l'an prochain. Le projet de loi de finances de 2024 sera débattu au Parlement tout au long de l'automne. Allahu Akbar. La hawla wa la kauta illa billahi lazilakim. Allahu Akbar. Oh yeah. Ne bala na mabagaw ne France économie ne aw nyakoro. Pour que France ka bo juru la, France bekanga 78 heures de travail semaine qu'on a là. Pour que la France sorte de cet endettement, tous les Français doivent travailler 78 heures par semaine. Et 78 heures par semaine, ils vont faire 74 ans pour que ça juru sara. Où sont les docteurs de finance? Oh yeah! Francis Bekanga RB Shegi, ani RB Oulovla ni Shegi semaine au semaine. Normalement, il y a Erbinan ne bara semaine qu'on a là. Erbinan. Barakela nyama beurike ni chara bu foma ko overtime itemeni ka bara akekan o la biseka 44 heures 48 heures parce que ni temena au kandro i ka santé be blanc en vie parce que il faut voir la santé quand ça vient de l'heure de travail qu'on travaille. Donc djurumbe France là au koro ko France se ka djuru sara ka ban fo ka dien wuli ye fomia sari namuru hubena France te klaka djuru sara là quoi. La France ne pourra jamais payer ses dettes. Pour que Français ait du sara, Français bébé RB Oulovla ani cheki chaque semaine kunyon France bekan o de bara. Ou be sam bi Oulovla ni nani ne ke bara la, wala se ko du sara. Le mot nous maseka RB nani bara follow depuis France dana. En France les gens ne font que 75 heures, 76 heures par chaque 2 semaines. Et on demande maintenant aux Français pour pouvoir payer leurs dettes, il faut que chaque Français travaille 78 heures chaque semaine pendant 74 ans. Ça, c'est de mathématiques. Tu n'as pas besoin d'être docteur en finance pour comprendre ça. Non, mais bon, je vais aller un peu plus loin. Dette pour s'en sortir, la France, les marchés financiers, combler un trou par un trou. C'est ce que la France est en train de faire.
o kɔrɔ ko Francis se ka balo tuguni Francis se ka bɔ fantanya la fo ka taa sa parce que alou be ka 285 milliards min ta juru la tan c'est de bloquer un trou pour débloquer un autre trou c'est à dire ka juru ta ka juru wɛrɛ sara ka juru ta ka juru wɛrɛ sara tu sais mɔgɔw tɛ mun dɔn juru ko la juru de be cancer bila mɔgɔw la ne yɛrɛ bɔr'o kalama bi de mɔgɔ min ka baara ye juru ta ba ye cancer de b'a bɛɛ minɛ cancer parce que n'i be juru ta ka juru sugu dɔ ta i tɛ sunɔgɔ ni su kora i bɛ kɛ jɔlɔ ko o la ala y'a haramuya donc juru min b'i kana e tɛ sunɔgɔ donc i bɛ to stress de la stress bɛ cancer de bila mɔgɔ la a bɛɛ ni ala na kira cɛ jurutalaba bɛɛ banajugu de b'a minɛ parce que cancer de bɛ provoquer cancer est provoqué par stress bɛ cancer de bila hadamaden na a bɛɛ ni ala na kira cɛ stress dun source ba ye fɛn min ye o ye juru de ye quiconque aime s'endetter finira avoir des stress kɛra miracle donc an bɛ kuma la heure min na la France est en cancer de bɛ France la ne France ko bannen donc nin bɛɛ ye jɔn ka baara ye ka jɔn ka baara fara nin kan nin bɛɛ ye docteur Sogɛl Kogala Mayiga ni Assimi Goïta son excellence ni y'u ka stratégie de donc bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ ko AES ma na kulonkɛla mɔgɔ si fɛ l'AES est ami de personne ils sont venus pour régler l'affaire de l'Afrique. Voilà le changement que nous les Africains avaient besoin aussi longtemps. Donc, on ala tantôt ka ala wolo nyuman don ay esika nalila ay si nana dugu jara a ben ala na krache. Ne bala la mabagaw ne break news de problème France dala ni erina faut beka don a fo là où la France se trouve à l'heure dont je vous parle, c'est très breaking news. Ça va pas en France. C'est fini pour la France. France go bana. Ambola ermina masami alaye ou beka don fene africain kan France beka don africain kan France konna la hein tobu ko maliens ka beaucoup ka foko vraiment ko ils sont contre notre état maliens ko munu France kuta ke biuta ke chine nyoro na me France malien bela jelen fo même France malien bela jelen fo mo ko ka be sa préféré ni maloyi mba be fo ni erina masami alaye France malien munu be yu kanto France gouvernement ko fo ka diawuli kutuka jamana ira nu bolokolo u bolokoy u numankuru ko fo ka diawuli kutuka jamana ira nu numankuru. C'est ce que les Maliens dignes de la France ont dit à la France. Ni kuma fora yana bi, ni une source garantie. Ne bala la mabagaw, l'air est très grave. Arama di, ni koko mo reka dugu te je, ala tika suko fo ka diawuli. C'est ko gawe do mu do ni do jabile ne fleni. C'est ko yu kanto ko danga min do na France kan. Ko danga min do na France kan. Ko ala de ba don ko fo ka diawuli France ti ko na jamana wore ko la fo ka da adame ke Mali ka kala ka fo ko mo jamana janfa ka bebe tabe to ka be ko la abe kula juin kono ya. Le Mali c'est de l'ancien culte de millénaires. Anga jamana civilisation millénaire de bango jamana konna la wallahi billahi lezi ni mo mte jardin do iba fo ka ko kush na che ko be mandem koy ama fo yala folo donc Assimi Goïta ay Francisco Ban ay Francis Sudon yefamu dans l'ambition de parvenir en termes à une fédération du Mali, de Burkina Faso et du Niger. Les ministres des affaires étrangères des trois pays recommandent au chef de l'État de passer de l'alliance des États du Sahel à une confédération. Ni ne foru nyana ko ka ni Saheli ay esin ko ka bo militaire la ko ka ke confédération donc on y ko bari dam ne je kono akara on nyana alhamdulillah amba fuko alhamdulillah tabarakallah wallahi l'histoire est en train de s'écrire devant nos yeux. L'histoire est en train de s'écrire devant nos yeux. Vraiment, nous sommes fiers d'être Maliens. Nous sommes fiers d'être Burkinabés. Nous sommes fiers d'être de Niger. Nous sommes des Africains fiers. Ne bala na mabagaw. Ame kuma la ermina ni break nous de bien kono ni erina. Ambola ermina ngati akoma damne. L'importante délégation de la Russie sont dans nos murs. Ambola ermina masami ala nya fo yana ngo worbe ka glam biri abulu ko kulengere do. Je vous ai dit que Ali North Korea be Mali kono ni erina. Les super puissances North Korea, il est au Mali à l'urgence. Kim Jong-un ko Assimi ko je vais envoyer mes experts pour vous aider de développer l'argent. Il s'est là ko Assimi, je vais envoyer mes experts
pour vous aider de faire sortir l'argent, etc. D'où espoir de pays, Mali Dronté, Niger Dronté, Burkina Dronté, il y a des experts partout du monde. Ça dit c'est fini pour la France. Et vous avez entendu les Français? C'est fini. La France n'a même pas l'argent pour sauver leur économie dans 2 mois. L'importante délégation de la Russie sont dans nos milieux. Et ce n'est pas garanti. Mais ce que j'ai entendu, l'argent va sortir le 10, Inch'Allah. Parce qu'on n'a pas de choix. Parce que donc, Assimi Dou enfant on yana quand il a mosika bagabala mais ça masala kala ay président kuma kala olu mumanga jamana kana mena na chamana blakata so kula bla sabla daka utaka jamana donga laini sabati santan ube jamana kona lakana taka ke jamana don sakoye o komun kona jamana don wila kujo ka foko be jafayini minisma ma akata so e ka foko jamana re ibamba jamana ga lakana o komun kona la be faga mun fo ni gɛlɛya bɛ mi maliyɛnw ka faamuya a bɛ kɛ an man ka siran o gɛlɛya ɲɛ a b'an ka kɛ sikasika ka don an dusukun na a b'an ka sikasika ka se an ka finitigiw ma sabula da ka n bɛ kuma kelen fɔ don o don an ye sira mun ta segin kɔta a sira la n'i ko k'i b'i ka yɛlɛma wɛrɛ sabati n'i ko k'i b'i ka nafasɔrɔ sira kɛlɛ kɛ k'a k'i ka jamanadenw ka laɲini kɔnɔna la avec dɔ ka ɲɛkumunga avec dɔ fana bɛ balo Mali nafasɔrɔ siraw de la komi an b'a fɔ dɔ fana b'an joli de min n'i ko b'o kɛlɛ kɛ a tɛ taa olu mɔgɔ fana t'u yɛrɛ t'i bolo u bɛ waleyajugu ta mun b'a kɛ i bɛ segin kɔ k'a fɔ n'olu tɛ e tɛ se ka kɛ fɛn n'olu tɛ e tɛ kɛ ɲina donc an b'o hukumu kɔnɔna fɛ o de bɛ na ni gɛlɛya caman ye lakana hukumu kɔnɔna la o y'a dɔn n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ k'i dusukun kɛ kelen bɛɛ k'i dusukun min gɛlɛya kɔni o diyagoya ye mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ kɛ fɛn nɔgɔya kɔnɔna la i bɛ kɛ fɛn gɛlɛya kɔnɔna la a ka kan bi o y'a to maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana finitigiw dɛmɛ mun b'a to don nataw la n'Ala sɔnn'a ma a bɛ kɛ maliyɛn sago ye ka nɔgɔ b'o la juguya mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a mana kɛ binkɛnɛ mana bɔ diɲɛ fan o fan k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an ka finitigiw u b'u ɲɛsin a ma u b'a gɛlɛ u b'a kɛlɛ fo ka se a dan na an tɛna se k'an kɔ mɔgɔ si ka lasiranni na mɔgɔ si ka bagabagali la a tɛ ɲa hali bi an k'an ka sɔrɔsiw fo olu min bɛ wuli ka jɔ ani cisiri la mun b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya min na. Ne bala lamɛnbagaw a ye président mɔgɔ kulukutu Simo Dakantigi Dante kelen dɔgɔnin nin bɛɛ y'a kelen tɔgɔ ye i dɔn mɔgɔ fɛn sɔrɔ man di mɔgɔ fɛn sɔrɔ man di i dɔn mɔgɔ fɛn sɔrɔ man di Simo i dɔn mɔgɔ fɛn sɔrɔ man di. Ne bala lamɛnbagaw ni Assimi Goïta de ye ayi histoire ma sɛbɛn Assimi kɔfɛ dɛ a sɛbɛnna a ɲɛna de Assimi il était au front a bɛɛ kɛra a ɲɛna kɛlɛ bara se Soforokunda ni Assimi Goïta jɔlen de ye devant les blancs qui détournaient notre pays a bɛɛ kɛra nin ɲɛna au front il a fait ses études et maintenant a sigilen bɛ palais kɔnɔ a bɛ ka commande di diɲɛ fan bɛɛ fɛ Assimi ko segin ko tɛ yen tuguni ko nin ko in banna pewu ko nin ko in banna pewu ko wa ko an pere no ka diɲɛ ko bɛ ma kɔnɔ on attend tout ko wa ko maliyɛnw ka da ka sunɔgɔ ko kɛlɛ bɔra yɔrɔ yɔrɔ ko n'Ala sɔnna ma an ka famaw ils vont s'assumer à l'ère des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse ne bala lamɛnbagaw pourquoi j'ai fait mon analyse parce que j'aime notre pays j'aime mon pays j'aime notre Maliba ne bala lamɛnbagaw an ka jamana manden bɛ lobo laba i n'a fɔ ko filenkɔnɔ ji manden tɛ bɔn ne bala lamɛnbagaw an ka jamana civiliselen don depuis Ala ye diɲɛ dan don min na an bɛ ka so jɔ kulu sanfɛ depuis tubabuw t'a dɔn k'u b'u ka dugu yɔrɔ dɔn nous sommes en train de construire an bɛ ka infrastructure créer an ka jamana kɔnɔ depuis tubabuw t'a dɔn k'u bɛ jamana sɔrɔ ni y'anw ka jamana de ye ça c'est le Mali devant vos yeux i ye faamuya civilisation de millénaire an bɛ se k'an sigi an cogo jumɛn an selen an seyɔrɔ la k'an bɛ kulonkɛ kɛ on ne va plus s'amuser nul ne va nous arrêter président de fɔ anw ɲɛna n ka cɛ fadenjugu de donna anw cɛ la janfa de donna anw ka jamana kɔnɔna la sinon bi ma anw bɔ sunɔgɔ la anw civiliselen don a mɛnna maa min sera ka so jɔ kulu sanfɛ maa min sera ka sɛnɛ kɛ kulu sanfɛ maa min sera ka dumuni dan kulu sanfɛ maa min sera ka bange kulu sanfɛ
Mam sera ka infrastructure créé kuru sanfɛ minnu bɛ o tɛ se ka diɲɛ jɔ. Maa min ye empire créé pendant des décennies o bɛ se ka diɲɛ mara cogo jumɛn? Forotobugu mɔgɔ mana kɔrɔ togo togo n'i y'a ta k'a tugu heso c'est ça bɛ sɔrɔ la. Mandendenw ma ban, halalaw ma ban, halalaw ma ban, halalaw an ka kɛlɛ kɛ an ka jamana nɔfɛ, an b'an ka jamana jɔ ni Ala sɔnna ma. Ni y'an ka civilisation de. Voilà notre civilisation. Des civilisations millénaires. Des infrastructures miraculeuses. Mon beau pays, le Mali. Qui connaît mon beau village? Donc, quand le président dit qu'on ne va pas reculer, on doit savoir que ça, c'est des sérieuses affaires. On doit... Parce que Djanfantou, on a coula. Mounoubeka, on Djanfa amena, Maroc bola, Égypte bola, Algérie bola, France bola. Voilà des pays qui ne veulent pas que Angaboni Fadi Sakwaina. Mauritanie, Maroc, Algérie, Égypte, tous ces pays putain de Maghreb là, ils ne veulent pas que les Noirs d'Afrique se développent. Mais vous allez nous voir. On va se développer comme vous avez fait pour vous-même. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donner aux nouvelles badines et bien aller et canalé à can pressé. Nouvelle badine et bien kada auma. Ambola Hermina présent break nous aurait créé. Aïe John aïe mon créé. Aïe vraiment médaille bata. Kota ko dit Ablaye Maïgama. Parce que Ablaye Maïga, il le mérite. Ouais, il le mérite. Ouais, je répète pour la 3e fois. Président est vraiment ka John ko Obiriba ko takadi Maïgama. Je répète pour la 3e fois. Le président de la transition, colonel Assimi Goïta, a décerné la médaille du mérite militaire à titre exceptionnel au colonel Abdoulaye Maïga de la direction générale de la gendarmerie nationale. Vraiment, Maïga, il veut faire mériter Monteni à Benalana Kraté. Il veut faire mériter Monteni, Maïga. Vraiment, le Gourouba, il veut faire mériter Monteni son excellence. Maïga, Kouradne Kosobe. Maïga Kouradne yere di yefamia Maïga ko fari bene la parce que Maïga mo mi akli sigleno ngo Maïga de c'est-à-dire Maïga nous ne kalangelaw ye munu nga kalay na fanya ko jamana ye quoi. On y va là, c'est l'un des plus génies du Mali mo te mundo ala. Maïga a sibeke première la classique non. Maïga re ko classique non monsieur rete mundo aba don quoi. Ko parti ko Maïga ko ni examen kun dira c'est-à-dire monsieur beka examen semaine tout na tableau là quoi. Waso Maïga clara ka devoir là quoi. Ko akme wole ko le savant anadoni. A benala tse aw nya bala savane do aba kalama meka mun fanya non ça va fuko tse ko dante be boni be kalama to dme tse Maïga ne dugulen dine tse Maïga est savane premier de la classe de pas là dans domina ça ni mo ko se ka première ya fene bati quoi Maïga ko me première fene bati quoi ye famia Maïga ko ma dans quoi Maïga be ko mi Usain Bolt kalana quoi ya baro Usain Bolt Jamaican King faut moi ba ka record bati bon Maïga fene be tene quoi vraiment les Maïga là vraiment c'est des gens très dangereux. Je me profite pour dire un homme honnête mérite le respect. Monsieur Maïga est un visionnaire et un vrai patriote. Ni Abdoulaye Maïga Fenedi. Vraiment, les Maïga font la fierté du Mali. Choguel Kogala Maïga, le Gourouba Maïga, Abdelkader Maïga. Vraiment, ala ni Maïga ou de Besseka Benabo, Anga Beke Maïga, Anga Boni Solina. C'est vrai là. Parce que Maïga la Kaouye Monobo Mola. Voilà quelqu'un que j'aimerais voir aussi dans l'équipe. Il faut Abdelkader Maïga Assimi Goïta. Il va que Alana Krakama, Bakari Goïta Din. Il bi délai, il ka ni fara Jamakan quoi. Ce monsieur mérite d'être ministre de notre pays. C'est un homme à la hauteur. Assimi Goïta Maïga ben Maliko Kelela depuis Ante Tordon à Ben Alana Kratche. C'est-à-dire il faut considérer Maïga parce qu'il va recours sur libé en département nous mais klaka okleka bilandi. Donc au sur les je sais qu'il y a un mot badin qui est là. Parce qu'il faut le faire. Vous n'avez pas de choix. Parce qu'il y a un nouvel soro, nouvel ambolo. Donc de ce fait, le Maïga, Abdelkader Maïga mérite. Abdelkader Maïga, un homme digne et honnête, un patriote courageux et engagé, un homme intelligent et suffisamment déterminé. Il a toujours été là à faire espérer et à rassurer au changement. Félicitations pour ton courage et ton amour pour notre beau pays, le Mali. Vraiment, ne be Maïga fait bi, faut usbi djanja. Ne droni bani,
ne dɔgɔnin fatulen Maïga ye téléphone ne ta ka ne wele ko Dante ko vraiment ko toutes mes condoléances. Vraiment j'ai apprécié le petit frère. Je l'appréciais et je le suivais. Il avait un talent miraculeux. C'est-à-dire la personne qui m'inspire. Il faut me au Canet ne fou américain. Ne dɔgɔnin bɛ fato o bɛ téléphone ta ka ne wele ka condoléances présenter là. Pour moi, c'est-à-dire je dois à ce genre de personnes. C'est les qualités des grands hommes. C'est les qualités des grands hommes. Et en plus de cela, c'est un patriote que je respecte énormément. Mais Maïga Bouyanto Mina, mais Djao Bouyan autour de là. C'est la même chose que je respecte Djao, des mêmes catégories. Il faut bien. C'est-à-dire, Mali Kono Moro Baouribe Djamana Kono, il faut prendre le temps pour les connaître. Mais nous connaissons à la délit, vraiment Maïga ni Fomba Nounou, il est temps que nous n'ayons ministre quoi. C'est-à-dire, il faut que Asimenga nous do wo kono, ou ka ministre quoi, en ou capacité ou la dje, tout le monde balolin quoi. C'est très important. Il y a quelqu'un comme Fomba, n'a pas baraka fabe washi. Fomba kanga bo shara boulon kono la. Il faut donner yoromina yorolendo di Fomba ma aka glan, aka talangira. Yorolendo di Maïga ma aka glan, aka talangira Assimi Goïta. Vraiment là moi je t'encourage de faire hein. Parce que vous voyez trop mouna, il va y avoir c'est les gens ils veulent prouver leur talent. Ils vont nous nommer Akridi Mromna. Vous venez Akridi quand je vois Maïga et Fomba, ça me rappelle de Shogel hein. Vous voyez Shogel à Konoma de Kuno, Shogel Konoma Falen de Kuno pendant 40 ans à Eredafo. Il dit que je voulais servir mon pays pendant 40 ans. Quand Assimi m'a appelé pour venir servir mon pays, pendant toute sa vie, il cherchait quelqu'un qui peut vraiment avoir de Dieu pour construire le pays avec. C'est ce qu'il a fait. Mais à la dernière, je connais pas Kobi Kongolo la Kobi Kono Kobi dessous là. Mais une opportunité qui voulait bien déjà dans tout ça là, pendant toutes ces années, le Mali avait le talent qui pouvait nous amener quand on a déjà pendant tout ça là, le Mali avait un talent sur la table qui pouvait faire que Tobo boit encore. Déjà pendant tout ça là, le Mali avait un génie qui s'appelle Sokel Kokala Maïga avec le duo de Assimi Goïta, son excellence, pour qu'il y ait un bon effort de ça. Mais à la sans binani, Mali beka Sokel négligé. Vous voyez comment le pays fonctionne? Sans binani. Il fallait qu'un président visionnaire arrive pour vraiment croire à Sokel et amener Sokel sur la table. Et voilà les génies du monde s'entraînent d'allumer devant tout le monde. Au-delà, n'était talent négligé quoi. Moi, étant quelqu'un qui embauche les gens aux États-Unis, moi je respecte les talents. Mais ni ma dans ton talent n'adorons, talent mais qui est perdu. Donc nous t'es un dominant à la canquiché, à la canach tchèdjania, avec est perdu. Ou alors molangolo nous a agrégé ou les docteurs en vol là, ou nous mettons quelqu'un qui fa bien, ou te faut que kadjamana taga datounan tu as connu. Donc vraiment ne be à la délit, me reflabe Mali kono. Ne connaît pas Assimi Deli, n'a pas de kumakana mais aka ulu bla ou kuka talent ira devant le monde. Abouakar Seriki Fomba, j'aimerais voir Abouakar Seriki Fomba comme un ministre. Il doit être nommé comme un ministre. Il le mérite. Il le mérite. Je vais voir Abdelkader Maïga comme un ministre. Il le mérite. Il le mérite. Vraiment Assimi Goïta neti nege. Il va ne fait fier ya beke. Il est trop sur la bella. Ne de kimaya ngoni barake ngo malé on ba fongi teta roshi. Ne follow da fo. Je mets quiconque au défi. Ne be ka fier ni tie flying ou bla yoro do duma yoro mi yoro leno ye famo ediemu ngona nunu a de nu fla de la clément yoro leno a du fla de la clément ki si gala je ibe yoro leno du nu fla de la clément benala na katia abe bla itoko songola na ma kenete halalai Assimi date ka barade kamro embauché. Moi on me paye aux États-Unis pour embaucher les gens. Moi je suis un recruteur. Ne be na département no bois la peu ne be saro de là. Ne be na de kanta ou bene saradi américain ne be do doro konnala me do établissement konnala. Je suis un consultant des leaders. Je regarde les leaders. Mais leader munu tise ka baraka kanya mbu bla rom na yorom ga kan munu tise ka baraka kanya me ulu coacher na fla se ka be muna mo datu na twa kono eku sec ne be sarori là. Ne be sarori là. Donc ne talent fier de distance, crois-moi. Wa son clan nga recherche là quoi. Abouakar Seriki Fomba, il va attaquer bla yoromi yoro no mali kono pour montrer son talent. Et monsieur Abdul Kader Maïga, il va attaquer bla yoro la yoromi yoro no mali kono. Voilà ça ou ka se ko yoro datu na twa kono. Ne era bolo yoromi yoro no ni erina o ediem ni ye famia. Ibe ediem coin parce que nte nya fomale onyana, monte donc ni musique manigné ou antem farisien nate ngenye nya fo malien benyana ngonte edem ko ngonta ko dabla fangan ko antere da ko kiseka akana ke mo ko sikono ko me edem ko dabla nta dabla de zomba kule munumbe edem kono je j'aimerais savoir
J'aimerais savoir qu'est-ce qui s'est passé à l'EDM. Parce qu'il y a Akiliba, l'EDM est là, ou quoi tient, et où est mon follow ministre, l'ancien ministre là. Mon congrès vidéomanie étant, et comment il s'appelle là, Doka Toro Sebene. Et ou quand ministre Corain a Tori, et mon Gena Tangabo Bara, la faille démission dit, ma démission dit à Gena, il a été renvoyé. Et comment il s'appelle là? L'ancien ministre de l'EDM là. Et Fatara Makansa, faut qu'on soit à Boulakata Makan. Hein? À Toro Sebene, s'il vous plaît. Allez, Kageni, et il faut que anga sege encore doni katale yininga. Allez, de une vidéo tournée. Malien on kelenga foku mogobe kurana. A tagara kataka ni démarche banque, il était devenu un vidéoman. Allez, de quoi makanga kuranko ben yanabo dans 2 ans. Au Kera en 2021, faut qu'on a 2022 ban, en 2023 bantola fleni. Kuranko ma ban. Mungo ko ni akobe bani ko dans 2 ans. Akliba là. Donc en doum beba donc faut contrat do tier et contrat min dira palais konala. Ali bi amati to don. O tiki kera dinamouri. Donc, le ministre là, parce que c'est lui qui était le ministre. Donc, il doit sortir pour nous clarifier. Lamine Traoré. Monsieur Lamine Traoré doit sortir pour nous éclairer. Et contrairement à Indira Dioma Palais qu'on a là, les 6 milliards qu'ils ont, 6 milliards et demi pour l'année étant. Moi, j'interpelle Lamine Traoré. Les Maliens sont mon témoin. Vraiment, on veut savoir, en 6 milliards et demi tournant. Mon président, avec tout le respect Palais qu'on a là. On veut savoir. On veut savoir an na folo tara romina. Parce que ni comme romina président un contrat dit Lamine Traoré de qui ministre et premier ministre. Donc faut la sur président donne un contrat dit. Faut le président Bora si c'est entre le président de la République du Mali et la personne qui a reçu le contrat. Nous t'aiderons donc contrat avec Lamine fait Diagoya parce que c'était Lamine qui était le premier ministre. Donc si c'est le cas, on veut savoir monsieur Lamine qui était la personne qui a reçu le putain de 6 milliards qui a fait que votre groupe 100 qu'on a créé Lamine, on est Assimi Goïta, on veut savoir, on a 6 milliards on veut le savoir. On veut le savoir. Vraiment, EDM sur les coups, n'était pas quoi parce que Maliens, même nous deux qu'on a là, parce que nous avons tellement, c'est pertinent, même même sur les coups. Akilibeni imagina Lamine netrani munumunu salumba inkenanyi kairambela ka fokoni ko imbana ka ban kambeka nke peu ko mali kuranko ko ni ya anwale masami ala no aso ne adongo Lamine tseka ngaseka shebudala ne ya manganke ya do were ne wule telephone na ne terke do were wule ka ne kele ko Lamine ulu terke ko ne ko odabla ne ko ne e bolo ko ne be mo be botonga mo di ne be botonga aladi ne te botonga mo shi yefom o ko fen terke were kla ka donko me tieka mais oui comment do foyena ka tieduma o ko dante ko ni mo mebla Lamine nyola ko tabe jugani Lamine tay a benala ti atiya fo ta trop fo ko be na terke de do c'est mon meilleur ami qui m'a dit ça. Ah yeah. Oh yeah. A ko dante ko ne ka kele famia et tu as tout à fait raison. Mais dante était jamana inkono on est jamana inkono. Lamine flenier il n'est pas parfait mais ali Lamine boray mo fere bina o be Lamine nyona o be ko ke mu Lamine mamu nyona ke aya photo to akira tinto la Lamine boray ambamso na bintu ale ko ni kosobe madame Camara anaka ministry mais masami ala ye chez damango jira alsa ambe batongelen kono et mo mi 6 milliards contrat de ma anta tiki to don o tiki kera jira muri en benyana ya ko contrat de allemand ko c'était un monsieur gentil donc allait te baragné donc allait faire barata kadi mo vraiment manamana kana andala bure bla bla mo si tate mena ci te bo na fo na mo te pas mo be so que jamana ko itene terke tout homme qui vole notre pays tu n'es pas mon ami. Je ne serai ami avec n'importe quel voleur dans notre pays. Donc, avec moi, la Hermina, Lamine, pour que quelqu'un qui te rebonne une il dit déjà, il démissionne là, il sauve les nez, t'es né à Fobé, on était sur le voilà. Il sauve la nez, il y a yaourt de Dunga, yaourt. Bismillah rahman rahim. Yaourt. Donc, t'es que cela soit très clair avec tout le monde. T'es donc, ni musulmaniens, ou un thème pharisien. Lamine, tu dois sortir pour nous dire les 6 milliards de contrats là. Qui est la personne qui a reçu les 6 milliards de contrats? On a besoin de notre argent. On a besoin de notre argent et on ne va pas se taire. Donc, il y a des gens ko banyana bo dondoni ko kidal minalem fleni 600 war bena bo le typico malien malien ngot malo ina de bena bena la crête do bi jossa ko no date yibaro e fleni e ka telin ko dugu an do ban yibaro président fleni a klenga kidal min 600 wari mina bo date ni war bora ibina e président mina ni ko mbe yana bo 600 ayde président klente ka jamana jo en berka barado. On ne peut pas s'asseoir ici
Et les voleurs nous détournent devant nos yeux. Au moment où on est malien là. En tes zones font et tout, il y a Djamanachi. C'est soit en Côte d'Ivoire, mais que la Soma, on te fait qu'on follow, mais c'est Abidjama, Bichou Bedjare, c'est soit en Côte d'Ivoire, mais Soma. Si ça met zone, Mali zone, même Mali zone à niveau de l'Erna. Aïe Mali zone tombolo quoi. J'ai besoin des voleurs du Mali. Aïe Mali zone tombolo, abaka ala na krakama. Ne pas la même incroyable talent que les Maliens possèdent. 23 milliardaires en 2023. Le numéro 23 est magique. Et le Malien est talentueux. 2023, 23 milliardaires. Eh non, nous avons 23 usines créées 2023 qu'on a commencé à marrer. Si on pouvait créer 23 usines en 2023, ça allait être très bien. Ça, on s'en a une usine, ça va créer qu'on a ça. Ngache wawi wori min détourné ni aye okle sera ka boni mouy parce que okle ulu ka bara rete Mali zombe de okle ka bara te dore nous e ka bara e ka soro no ka bonika e ka baloto no ka bonika soroy ou be investigation ko o mo kan donc ni te Mali zombe donc ni ko kana mo si détourna yo ni fitini ne Mali soli là le bilan de okle est très petit. Quand ça vient de l'affaire de corruption de notre pays, il faut que nous fassions fracas. Parce que nous avons un cachi, mais nous avons un cachi et nous avons un cachi la couille à la cra. Nous avons un diamant là, et à la cra. Nous avons un coup de sueur. Nous avons un frère, ben à la cra. Nous avons été faussés. Ne fitini ni à quoi diamant workola. Ça, ce n'est rien. Ne fitini. Parce que au clé ka investigation te ka moka ou dutu te mo mina donc ate ko mi au clé Mali soli beta kalaje ka adwa be kono non oui mu ke dron oui mo mu nga train de view ye o ka train de view ka bo ka soroma o clé ngulu ka document ta ka checker on na ka fo yanga jamana datu nan twa kono o là 23 milliardaires en 2023 yefamu donc o ri una no ri folo o taro ri papier du président donc au clé talo papier du président ay dans le mec a fo Mali kono eh Mali moko kala no ne Mali zonye ngache Jakarta chola te zoe la ilaha illallah oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah Mali ala nakra VIP Siriki Dante Siriki Dante Mali zonye Mali worti akwa moko kala no les docteurs en douane les docteurs en agriculture les docteurs dans la banque les docteurs dans tous les domaines que tu peux imaginer ou le demana zonye ni ala nakra ne ya dawla ngata bula yomal kiyama. Ne bala la même bagaw okle ka devis okle ka bilan c'est pertinent ayra le mec a foko Mali kono ko sueli premier rang au douane ni awo la douane du Mali c'est l'endroit le plus corrompu dans notre pays o la Moussa Traoré kanto ala ka hinala ay kanto Asmima ki bi jija ka douane na ma sigi Mali kono la o ay conseil de di Asmima on bolo siraro mi ma clé boraide Mali kono Mali douane nyamo baw a bezo Mali kono Mali surasi nyamoko baw a bezo Mali kono Mali école karamoko baw a bezo Mali kono Mali ministre sou a bezo ne ka kumate na digra mo na tira fara au clé de afo sadi iti miri jamana kadiri foima ni zonta de mon atteint sans exception tous les départements de l'État corrompent l'État c'est-à-dire tous les départements étatiques volent notre pays. Plus de 1000 et quelques écoles publiques illégales. École bâclée, ani biolon vani wolonvla, papier ta ciboulot pour qu'on ait relevé un milliard. L'État leur donne plus de 40 milliards par an. État de milliards bilan de douma jamana warla. Les écoles publiques. Le pays est vendu devant nos yeux. N'ambora kamanda maoula kangata dondoni, n'antara dondoni ala kana here kanchi. Anga jamana beka firanyana. Combien de l'hôpital le Mali pouvait avoir en 2023? Mali commence à docteur Sodori sur le 2023 qu'on a là. Mali commence à Sera Djoli Clan en 2023 qu'on a là. Mali commence à Kouranko Ba Mali Koro 2023 qu'on a là. 23 milliardaires au Mali. Ni Bessarawari, ni a Befrayoka, Sangono, ou Bessarawari Koumangatime, milliards Keleni Koka. Massami Alaye, ils ont tous plus de 121 milliards dans leur compte bancaire. Milliards Keme, Ani Mouga, Ani Ko, Aba Beka Bangi qu'on a là. Sans exception. C'est tous des cadres A de notre pays. Et puis, Mako Kanto, mais Amanto Fela, Natche, et Ansigle Nyanaya, Massami Alaye, énergie du Mali, ou ta présent tête, il faut parler qu'on a là, comme Romeo, ko au trotte fo Anyana, Anyamouneke Alala.
On veut savoir la personne qui a eu le contrat au palais du Mali. Nama fanyama ya fo jeni yo malkiyama fona soro anga na folo de te no senjoro no bolojele mo zondo anga jamana kono ala ki koche ki nyache ya rabbi ala fona soro nde ya fa ko fokata ndan kabur kono mo anga jamana na folo zondo anga jamana kono ala ki koche ki nyache fona soro anga na folo de te ne a fo nyana ngone te kulengala mo chi fait quand ça vient de l'affaire de mon pays. Je m'amuse avec personne, personne n'est mon ami. Et nous, mon conseiller, le monde est en train de nous regarder comme des exemplaires. On vole notre président devant nos yeux. Quand le président arnaqué palais qu'on a là, on veut seulement savoir qui est la putain de personne qui a eu le contrat. Où est la sorcellerie? Qu'est-ce qui rend cette personne plus malien que nous? Donc on veut savoir le nom de notre voleur. On veut savoir le nom de 59 personnes qui a fait disparaître notre putain de citerne. On veut savoir le nom des gens qui sont les CEO, les PDG de ces gas stations. Moi, je suis gas station, je suis fait 4 goudons. Moi, je suis en contrat de les 6 milliards de groupe Kuntasa, on veut savoir leur nom. Ni mɔgɔ zundu anga jamana kono ala ki fafara ki bafara ala ki kobetie fona suranga na folo de te. On en a marre l'affaire de notre pays quand ça vient du vol, ce n'est plus l'avenissement dans notre pays. A kobora kulenga la ante kulenga mo ti fe antuni ante kleya ante dusu foi tantoro ante se kan sotuni dobi joko dante pour que tu es fâché il faut aller doucement ayi il fallait barbe ta dondoni doucement où ni mo doucement ala qui tache doucement je suis ami de personne quand ça vient de l'affaire de Mali kata dondoni a aussi ganame doki joma doucement il faut écouter ça doucement. 2022 de Leclerc officiellement remis au président de la transition ce mardi. C'est un document de 127 pages. De 2019 à 2022, l'Office central de lutte contre l'enrichissement illicite a transmis à la justice 23 dossiers pour plus de 23 milliards de francs CFA. 503 biens immobiliers présumés illicitement acquis ont été identifiés par les enquêtes. Le point avec Sira Bachili. L'OCLEI lève le voile sur les enrichissements illicites au Mali. Son rapport 2022 de 127 pages, officiellement remis au président de la transition, le colonel Assimi Goïta, contient de grandes révélations sur des cas des agents de l'État soupçonnés de détournement de deniers publics. De 2019 à 2022, l'OCLEI a transmis à la justice 23 dossiers pour 23 milliards 855 millions de francs CFA, soit en moyenne plus de 1 milliard de francs CFA par dossier et par personne sous enquête. Dans ces dossiers, les enquêtes de l'OCLEI ont identifié 503 biens immobiliers présumés illicitement acquis, à savoir 124 maisons d'habitation, 29 bâtiments commerciaux ou professionnels, 285 parcelles et 65 concessions rurales totalisant 181 hectares. Les identités des personnes concernées ne sont pas dévoilées pour cause de présomption d'innocence, mais les dossiers sont déjà transmis à la justice. L'Office central de lutte contre l'enrichissement illicite mène des activités de prévention avec la sensibilisation, contribue à la répression et examine les déclarations de biens. Ces déclarations se font rares à la Cour suprême selon le président de l'Office. Faisant le point de la collaboration au niveau national et international, le président de l'OCLEI a également fait cas des différentes études réalisées en 2022 sur les techniques d'enrichissement et bien d'autres. Selon le président de la transition, ce rapport prouve que la lutte doit se poursuivre pour une administration publique assainie. L'enrichissement illicite est un phénomène qui tend à gangréner notre société avec des conséquences regrettables sur le bon fonctionnement de nos institutions. Toutes choses qui justifient largement la lutte que les autorités de la transition mènent contre ce fléau depuis les premières heures du changement intervenu en août 2020. Cette lutte est aussi une exigence du peuple malien dans sa majorité,
à travers les recommandations des assises nationales. Nous avons bien conscience des difficultés que rencontre le CLEI dans sa mission de lutte contre l'enrichissement illicite. C'est la raison pour laquelle cette lutte doit être menée sans relâche. À cet égard, les autorités de la transition, de même que les institutions de la République, portent un intérêt particulier aux activités de prévention, de contrôle et de répression envisagées au plan national, sous-régional, régional et international contre l'enrichissement illicite. La refondation du Mali a ses clés dans la bonne gouvernance. Le président de la transition encourage le CLEI à exécuter ses missions avec la même détermination. J'ai noté avec attention les préoccupations que vous avez soulignées relatives à la baisse continue des déclarations de biens et aux difficultés d'accès à certains documents officiels. Après 6 ans d'activité et au regard du nombre de dossiers traités et transmis à la justice, ainsi que les montants considérables décelés, le CLEI montre que le chemin à parcourir est encore long et difficile. Je voudrais, pour terminer, féliciter les membres et agents de l'UCLEI pour les résultats déjà obtenus et les exhorte à plus de détermination dans l'exécution de cette mission. Vos résultats futurs dépendront sans nul doute de votre engagement à intensifier les activités de sensibilisation et de prévention sans pour autant négliger la lutte proprement dite. Donc vraiment, le président Salman Baye a vraiment côté que président Toroni Erina ka teme Mali yuruku kan. Al ni ya kuma to i ba do ka kreme ka degun ka ce niveau mima. I ba don. Vraiment simbo ala ki shimaya. Ala ki shimaya. Andige alaye andige Assimi Goïta Mali shoni koina. Mali président ko ni koinye jamana denga la nyini ne. Président kuma mi fo o ne fa quoi. Ko ni kuma ko ni anga assise nationale ni e la nyini ne. Ko abe okle fo ka okle wonyman don ou be ka bara min ke ko alisa ko okle ki chesri ko wa ko okle koko gele amumbu kan ou ka bara la ko u bena kosku be ke ko o la fiaw la se okle ma wala sa bara nga se ka ke aketu la ko vraiment ko jamana sweli ko ni ko keleme ka mali on torobi ko sweli do 503 immobiliers 124 maisons 285 parcelles 185 hectares de l'eau. Des voleurs renus. Bonité Mali Zombaide. Nié okle tadeye. Mamunu jate menela jamana konala. Kuka soro. Adunta. Aka bonu ka soroe. Donc de ce fait. Okle bi nye suluma. Ninte Mali bede. Ninte Mali yuruku beye. Nié moga mununga vie trende vive fo sanve lege la. Ou dono ulu de kama utran ne soro. Wo yae ka fo mamune wori suen. Dangote nyokona utede. Fuwar deu ne do. Uye munekeni jamana wori. Uye jamana warta. Kataka sosan Qatar. Kata sosan Dakar, kata sosan Abidjan, ni dugukolo munun foro eta les 103 immeubles là, ne me die Fambert fait Mali tede. Mali tede. Ou te moloya foi tout toro. Les 124 maisons, ni me jole me die Fambert fait sobe américain, sobe français, sobe Italie, sobe die Fambert, ou yo 60 Fambert fait. Ou te moloya foi tout toro. Dugukolo bubulo die Fambert fait, ou te moloya foi tout toro. Masami alaye ne bolama la mebagaw. Donc on a besoin de voir les voleurs. On veut les voir. On ne peut pas les cacher. On veut les voir dans la télé. On veut voir leur jugement en direct. Notre pays est un pays de millénaires. Le vol ne fait pas partie de l'histoire de l'époque mandingue. Son te an tarikula fadento dunte an tarikula wa atina do an tarikula malien do yeni keleke député Assimi don an bora kata boulevard la ni kama an bora kata boulevard la fin sabade kama comme do be nyina ulu be jimi nuwe mena akila jigi an tara boulevard la fin sabade kama ko ka sécurité sabate nga jamana kono président yo ke foko sa adana ko ka yuruku ko ka bonga jamana kono ka an segena sabana ko ka malien de memene to kelina kele fleni kele kunye fin sabadi donc ni mo mun me yina kele kunko
kan ka taa dɔndɔni ne b'a fɔ ɲɛna mɔgɔw i nakun ka kɔrɔ ni ye président yɛrɛ k'a fɔ ko hakili bala k'an ka laɲini ye mun ye k'a bɛ sabati ne bala lamɛnbagaw mun bɛ nin ko in yɛrɛ juguya ka se nin bɛɛ ma maa minnu kan ka jamana sariya bato maa minnu kan ka jamana sariya la bato dans tous les départements y a pas département foyi tɛ yen mun t'a a lisi la Mali département ɲɛnama foyi tɛ yen mun t'a lisi la ka daminɛ douane na ka don surasi so kɔnɔna la ka bɔ surasi so kɔnɔna la ka don ministre so kɔnɔna la ka bɔ ministre so kɔnɔna la Mali département foyi tɛ yen mun tɛ a la i bɛ boli k'i kunda yɔrɔ minnu kan biri olu de ye zo ye jamana kɔnɔ oh yeah oh yeah maa minnu kan ka sariya bato maa minnu kan ka sariya la bato mɔgɔ minnu yɛrɛ ye gouvernement ye olu de bɛ ka jamana nafolo bɛɛ soɲɛ a mɔgɔninfin 27 la mɔgɔ tɔgɔ fɔra la a bɛɛ ye patron ba ye a ka domaine na douane ka k'a premier rang ye e mɔra maloya ka bon k'an ka ma k'o kan k'an kana foyi f'o kan k'an ka ma kun k'an ka taa dɔɔni ko Kidali minɛla Kidali nin wari min soɲɛna ne ni kun bilala Kidali mɔgɔ tɛ na bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an ka école mɔgɔ tɛ na ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan donc vraiment je sais que wari kura bɛna bɔ l'état a tous les précautions d'ailleurs Mali bɛna don digital de la ni zondenya in nin y'a bannen n'an ka jamana kɔnɔ mais zone ninnu ne kɔni tɛ n ta yafa ni gouvernement ma zone yira anw na ne tɛ n ta yafa bi n ta yafa sini ni gouvernement ma an ka 6 milliards contrat dira mɔgɔ ma n'u m'a bɔ k'a yira n na an t'a yafa fo yomal kiyama a dira mɔgɔ min ma o mɔgɔ min y'a sous-traité o mɔgɔ min fana y'a d'o ma o on veut leur savoir ni mɔgɔ an ka jamana zone kelen dogo i bɛ fɛn fɛn ɲini ala fɛ dunuya ni yomal kiyama ala kan'a ɲɛ ye diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔ an ka jamana zone kelen dogo i kɔ ni ɲɛ ala kan'a ɲɛ sumaya diɲɛ kɔnɔ fo diɲɛ ni yomal kiyama fo n'a y'a sɔrɔ an ka jamana mɔgɔw ta ka nafolo la que cela soit très clair n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko tɛ sonyali ko in n ko t'a kulonkɛ la donc je veux que Lamine sorte pour nous dire qui a eu le contrat de 6 milliards et quelques dans notre pays. On veut le savoir. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Anta yafa de, anta yafa bi, anta yafa chini. Ambola Ermina, amena ndado, ambalmake dola, et nous yanga dongli de la bagne, moumé Mali fasada, yefamu, Alassane Dramane Ouattara, un vaurien là, à ce fouille là, à y take mon 600, avec un bras artiste malien de ma sang, kolumine. Awo. An balma kemi n'a bɛ se dɔnkili da la ne bɛ to ka dɔnkiliw jouer tuma caman sur carte kɔnɔna la masa min ye ala ye Alassane Ouattara a mɛnna la a tora la sisan a y'i ta la so de ma i fa an balimakɛ min bɛ dɔnkili dumanba in da Mali fasa i fa Alasko record donc sisan Alassane Ouattara a ta tiɲɛna i b'a dɔn ni fa donna siyɛ la a bɛ don muru jago de la donc Alassane Ouattara t'a dɔn a bɛ fɛn fɛn kɛ tuguni il veut provoquer notre pays à toute catégorie sisan a ta sera an ka Mali artistes de ma il vient de prendre notre artiste et il a mis en prison à la main. Bɛɛ b'a dɔn an balima min ye Yusuf Tafo ye a minɛnen don Abidjan a minɛna cogo di a bɔra yan ka taa bɔ kɛ concert de la u bɔra yan le 5 u taara bɔ kɛ u ka kan ka tɛmɛ siraw min fɛ o tɛmɛna o sira fɛ selen bɔ kɛ le 5 le 11 an kɔni ye min mɛn ko faamaw nana don u kan k'u minɛ ala y'a kɛ a ko ma se ka ɲɛnabɔ bɔ kɛ u y'u transféré ka taa Abidjan u minɛna kun jumɛn de kama hali bi an kɔni t'a dɔn k'a fɔ k'u minɛna nin de kama officiellement an kɔni t'a dɔn o kɔnɔna in na ani mɔgɔw jɔn de minɛna k'o yɔrɔ fana fɔ k'o jɛya maliyɛn bɛɛ lajɛlen parce que mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko a n'a ka staff complet de minɛna a n'a ka staff ma minɛ a ka staff mɔgɔ kelen t'a la min minɛna ale ni karamɔgɔkɛ dɔ de bɔra yan ka taa ɲɔgɔn fɛ o karamɔgɔkɛ in ani karamɔgɔkɛ in ka chauffeur a n'a ka kalanden ani u jiginna yɔrɔ min na u jatigikɛ ani mɔgɔ fila wɛrɛ minnu bɛ taa mɔni kɛ u bɛ na si ye u bɛ tile 2 kɛ mɔni na u bɛ na si ye o mɔgɔ fila fana b'a la ani jelikɛ wɛrɛ o fana ye maliyɛn de a bɛ to k'a ka tournée kɛ Côte d'Ivoire o fana sɔrɔla yen o mɔgɔ 8 de minɛna
ko yoroni fo malien be pour que u ka dɔn Yusuf ka staff mɔgɔ kelen t'a la o minɛnen o minɛna don min na o ye samedi ye dimanche ne y'an ka Soko ni Dongo ministre wele ka kuma in ɲɛfɔ a ye ne bɛ min dɔn a la n y'o ɲɛfɔ a ye a ko ni Ala sɔnna u b'u n'u seko kɛ ni Ala sɔnna u b'u n'u seko kɛ o kɔnɔna na semaine kelen dafara an ma nouvelle foyi sɔrɔ Yusuf ka ko la ne yɛrɛ wulila yan ka taa Abidjan ne selen Abidjan n ye ɲɛsin an ka consulat ma n taara ɲininkali kɛ effectivement ne sera dɔrɔn consul ye ne reçoit ka ne bonya o kɔrɔ ko kuma in u y'a mɛn o fana u b'a la a ye n guider ka taa chargé d'affaires ambassade la an sera yen a fana ye kuma yira n na ko depuis ko in kɛra k'olu kɔni ma sigi u b'u seko n'u damayira la o kɔnɔna in na ne tora yen semaine kelen n y'a ɲini pour que n ka se ka Yusuf ye n ma se k'a ye semaine kelen n y'a ɲini k'a ye n ma se k'a ye n ye semaine kelen bɛɛ kɛ yen n ma se k'a ye hali a bɛ yɔrɔ min na an ka consul fana mɔgɔ si tɛ yen min y'a ye ko in kɔni ka gɛlɛn mais an mago bɛ maliyɛn bɛɛ la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn seko ye min ye pour que an balimakɛ bɛ yɔrɔ min na a ka se ka bɔ nin degun in kɔnɔ vraiment an b'a ɲini bɛɛ fɛ fɛn fɛn bɛ se ko la pour que a ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ parce que an bɛ se k'a fɔ kaso tɛ artiste kaso ta a ka place ye dɛ Yusuf mago bɛ kɛnɛmana la bi vraiment an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na a mana kɛ dɛmɛ o dɛmɛ ye bɛɛ b'a. Donc nin ye le chameau ka baara de ye c'est un puré i m'a fɔ ma fɔri de don c'est un lâche donc qu'est-ce qui se passe Alassane Dramane Ouattara il commence à s'attaquer aux artistes maliens ye faamu donc ne bɔra nin ko in kalama n tɛ fɛ ka n da don a la parce qu'en général ne tɛ n da don o ko ninnu na quoi mais c'est devenu une affaire d'État donc Alassane Ouattara il a déjà signé son coup d'État donc on va l'enlever cette fois-ci parce que kɛlɛ sera yɔrɔ min ma sisan c'est fini on ne va pas négocier avec Alassane Ouattara c'est-à-dire ni mɔgɔ mɔgɔ y'i da don ani Alassane Ouattara cɛ Ala kana hɛrɛ k'i ye c'est fini Alassane ye a bo kɛ a bokɛyɔrɔ laban de la quoi c'est-à-dire ni président ka fugardenya n'a tɛ jɔ a la a bɛ nin kɛ quoi il s'attaque à notre frère Youssouf Tapo le chanteur malien parce qu'il avait Mali Fassada il sait que c'est un patriote donc il s'attaque à ce monsieur masa min ala ye fo kana se niveau ma a ka manager bɛ taga k'a bɛ taga lajɛ kaso la non seulement t'a fɔ a ye a bɛ kaso min na il peut même pas avoir de droit de visite donc Alassane tu crois que c'est que comment la manière dont il va au minna si tu crois que tu vas traiter les Maliens de la même manière ça ne va pas marcher quand nous on a attrapé vos putains de mercenaires on a laissé les Ivoiriens venir les visiter en prison donc tu attaques nos artistes donc il y aura une affaire de profiter ala kan balmakɛ Youssouf Tapo ɲuman bɔ mais moi je vais essayer de dire aux Maliens jeli tɛ maloya o ye jeli langolo de mais a tɛ mara bɛ wɔsi c'est-à-dire il est temps que les artistes maliens ou quoi que ce soit au moment de la guerre il ne faut pas provoquer des choses qui ne sont pas normales vraiment ni mɔgɔw bɛ guerre la un moment mɔgɔninfin ye faamuya mɔgɔ si t'i to yɛrɛ ma ka t'i bolo don tasuma la ye faamu mɔgɔ si tɛ yɛrɛ faga su ye mɔgɔ si t'i to babili kɔrɔnin sanfɛ k'i cun ka jigin yɛrɛ ma c'est-à-dire il faut que tuma dɔw la quoi an ka se ka dignité dɔɔni kɛ an ka kow la quoi an bɛ guerre de la avec la Côte d'Ivoire de Alassane Ouattara donc vraiment nin tɛ artistes siɲɛ fɔlɔ ye u ka la maloya Abidjan tuma dɔw la ne bɛ n sigi k'a la ne tɛ n da don artiste ko ninnu na parce que c'est pas ne ka domaine tɛ je suis politique mais n'i ye ko sera ne ka jamanadenw ma ça me pousse étant un homme politique k'an da don a la parce que je vais gouverner le pays à un moment venir donc de ce fait si quelqu'un touche à la tête d'un Malien tu as touché à Dante a bɛ digi na mais tuma dɔw la anw ka artistes ɲagaɲaga jeliya ka d'an ye kojugu hali kɔsa in na ɲɛbɔla y'aw bɛɛ y'aw cɛ ka taa Faransi alors qu'an ni Faransi bɛ guerre la nous sommes en guerre avec la France non seulement nous sommes en guerre avec la France Faransi kanto yɛrɛ ka tɛ fɛ hali artistes ka na ka jamana kɔnɔ Mali artistes mais au bɛɛ la b'aw cɛ ka taga mɔgɔw jamana kɔnɔ la sɛbɛ yɛrɛ la ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne peut-être an tɛ mɔni kelen na mais à la fin de journée ni mɔgɔ y'a yɛrɛ na ka tɛ ne fɛ a tɛ n ka jamana fɛ moi je veux pas essayer d'aller dans ce pays donc an bɛ ala deli dɔrɔn ala k'a ɲuman bɔ Alassane bɛ bɔ fanga la ni ala sɔnna ma et vous allez sortir mais moi je vais vraiment essayer de vous conseiller sɛbɛ la a ye bɔ ɲagaɲaga jeliya in na
ay ñaga de la indabla c'est vrai là ka comme non tchekata mo barani vraiment moi je ne comprends rien je ne comprends rien ni Amérique ni Mali be guerre ni ala na quartier be ngam nan tcheka boya je vais aller chez moi beka ibara mais ni ka jamana ni mo jamana be guerre là au fait ça il faut rester chez vous ay to ko jamana ko nala pourquoi beta jamana woro ko nala na su to ka jamana ni mo guerre là tout le monde sait que le Mali est en guerre avec la Côte d'Ivoire tout le monde sait que le Mali est en guerre avec la France donc moi je ne vous comprends pas souvent vraiment je ne vous comprends pas souvent aba okuno kodo la amanga okuno komununa donc vraiment mogoni fi vraiment ala tejinga kuma mo sife angoni me ala deli ala ka bolma ke Youssouf Tapobo yefo mo menité Abidjan chef roy akeranga deni fenla la dame là j'ai oublié son nom akera le fenla outra la humilié vraiment maro la nga mo ne taro femba da ko Mali zone faut y en dessous il nous donne gros cœur vraiment ne compta donner bon on a mon atour mina ay duba ko no dewne vraiment ni nous tsuku te ka on a quoi vraiment on a mon atour mina nous te ka on a faut que dien wuli c'est vrai là on est en guerre avec la Côte d'Ivoire nous sommes en guerre avec la France on appelle la guerre froide donc nous sommes en guerre froide korodo o koro comme guerre somalene la ni dugu fly donc abake ala na kira kama Mali artisu abe nyaga jila dabla ala na kira ere kama akana taka dugula am erimna ani dugu munu mandi dugu badi ne be abse ka concert ke romna il faut éviter la France il faut éviter la Côte d'Ivoire dugu danteni dugu flawi abse ka dugu bela vraiment nendona o gasila abe yafama mais meka tier de fonyana ambe guerre de là nous sommes en guerre abe ni dugu nunu abu éviter ala na kira kama vraiment parce que akana to et Alassane Ouattara ka on artisu mene kuba nga jamana humilier quoi vraiment il faut vraiment cesser ça donc on met do ok en bolma ke ka bo ala ka nyuma bo ou abe bo fene je sais que l'état malien va faire tout pour ka bo mais il faut pas jouer ce genre de jeu encore dorénavant nani dugu me guerre ba ka o ba ko so ka to ka jamana konna la il faut rester chez vous pourquoi abe fakata mo dugu konna la il y a quoi en Côte d'Ivoire mon be Abidjan vraiment abe sabali quoi vraiment Youssouf ni mon kere la ma ben mais c'est vrai là il comment ta Abidjan avec tout le respect tu ne devais pas partir oh yeah il comment ta Abidjan e ba donc faut que Mali artiste doka concert tient Abidjan ou Salfou Bleni humilié orona Abidjan avec la ka ou check au Abidjan kantukuni ne ta do mu ba blani ko suku na c'est vrai là mais angoni ame do ok ala ki nyambo mais ne kunene si moi j'étais ton manager écoutez do mobile faut qu'on qui Abidjan autrement dugu dani Abidjan Mali bébé fait ta concert que Guinée ta concert que dugu là ta Niger ta dugu là mais c'est pas la Côte d'Ivoire pourquoi la Côte d'Ivoire vraiment ne connais pas la délai ala ki nyambo mais il manga do bisi kono ka ta Abidjan la première fois mais nala mun ke o kain vraiment chiori kana ke Mali bere kodu ali nyaga jeli dabla ani France be guerre la ani Abidjan be guerre la ni jamana fla nunu ani Sénégal be guerre la Sénégal fene bala ay nyaga jeli dabla ala na kira ere kama ni président nunu bora fanga la domina na o jaita fu usubi janjan moi j'aime trop les artistes maliens mais n'était mo fait mo mettra en borambi kata on humilié et parce qu'il y avait affaire d'état dit il faut bien voilà. Donc, s'il vous plaît, il ne faut pas provoquer notre pays comme ça. Alors, il faut que les guerre là, il y a artistes d'oré qui ont moluya. Si on y a dans Alassane Ouattara, il faut que Djien Wouli antécédé vraiment. Vraiment, avec Sabali quoi. N'en donnons pas que s'il a bien que mais je suis au sérieux hein. Avec Sabali, on me guerre là, on te coule là quoi. Vraiment. Mais Alassane Bibla, ne Alassane Sonama, à Bibla, parce qu'il y a un bon fanga là à la teme, il va sortir, il va partir. Il va partir parce que comme la Hermina, Côte d'Ivoire, c'est gâté. À la CEA, les tirs en est du fait. Marfa beka ti Abidjan Erina, Alassane Bebo fanga la Jaguar il va partir. Il va partir. Donc Youssouf Iga Blali au tene joro, il be bla. Mais ne koni ne diminu no romina, kumina ere ibora Mali la, ebeka Mali fasada, ebeka Assimi fasada, Mali beba don, ne be klenga musique jouer, il tene donner ti don. Mais ebeka ka do mobile kono kibeta Abidjan. Vraiment Mali on ay nyanga dila dabla. Abaka ou bako so aka nyanga dila dabla. Ni mo ayre la katife, kana ka fait. Abe to yere susu la mo la yere susu ba la mo ta ko jamana fe ambe kan yere ma hono ya ta abe ka ta yere susu jamana la c'est pas la première fois ni la deuxième fois ni la troisième fois et anga artiste demsen do tara ka be ta ka so wole wi ya datu nan twa kono yi amboro la nyaba la tonto salfo fene ko ka bi cheka ta kan ya le fene datu nan twa kono je crois que ko do fene tara yo fene datu nan twa kono mais mo kala ma fene be fo ki bitara autrement mo ne ba Abidjan o de balle ne be ya moi je ne comprends rien vraiment je n'aime pas ça mais anyway me do ok ya rabbi Allah ala ki nyuma bonna mais kana joro Alassane Ouattara datuna me tuakono parce que kele damena ka banere Abidjan la guerre a commencé en Côte d'Ivoire ce soir et ça ne va pas s'arrêter faut Alassane Gabla faut Alassane Gabo fangala il va sortir Alassane dobe dudo ni mine ka faru il ka golombo date roba joni ni ka saydi ata kima basi ne ko kuma bini mami je ba tigi donwa
e dɔnniya nafa si tɛ ne kan. O kuma cɛkɔrɔba e ye mun maa ye kana n yɛrɛ sigilen sɔrɔ n ka foro kɔnɔ ka n dɔgɔya. E ka foro i b'o fɔ dunanw de ta an tugulen bɛ forotigi in dɔn. ne ka di fara la wa ma juguman kɛ maa la mɛ kelen pe de si ye n taatɔ ye nin ye yanni ka se n ka so n ka mɔden sɔrɔ n ka so. i ye n ka kuma mɛn dɛ. e mɔden ye jɔnni ye. ne mɔden ba tɔgɔ de ba. Malangolonden ye wa. i kuma cogo dɔn sabu ne mɔden don i kuma cogo dɔn. ne yɛrɛ kun y'a dɔn e mɔden don n kun b'a bɛɛ lajɛlen dasi a bɛɛ lajɛlen bari anw man ka to mɔgɔ senkɔrɔ a bɛ ko tiga toli de adamadenw jɛkɔrɔ. ne ma dɔwɛrɛ f'i ye n taatɔ ye nin ye ni n ma taa mɔden sɔrɔ so ko mun na fɔ a la i yɛrɛ y'a ɲini. i nali min kɛra ne dɔgɔya an ka foro la da wɛrɛ b'o lakale i kɔfɛ. Zambla, akala ni kira de kama ikana muguti. Akala de kama kana muguti zamle. Allô? Oui, bonjour, monsieur le président. Frère, bonjour, comment ça va? Ça va, merci, vous-même. Oui, ça va bien, ça va bien. Tu es où, là? Je suis arrivé hier sur Abidjan. Ah, d'accord, on m'a fait le message, mais je ne savais pas si tu étais à Niamey ou à Abidjan. Si, je suis arrivé hier. Ah, ben, je suis content, je suis content. Je vais rester quelques jours ici. D'accord, en attendant qu'on se voit, je voulais que tu me briefes un peu. Oui, oui. Je vois le président de la commission aujourd'hui avant qu'il n'aille au Burkina. D'accord. Voilà, comment les choses se passent au Mali? Bon, malgré tout ce qu'ils veulent faire croire, oui. La situation reste très difficile pour eux. Vraiment, ça va être extrêmement difficile de tenir encore 3 à 4 semaines financièrement. Donc, la pression, elle est vraiment là, elle est réelle, elle monte. Économiquement, les prix ont flambé, y inclut les denrées alimentaires. C'est difficile aujourd'hui de se procurer du riz à un prix normal, du sucre. Tout ce qui est ciment aussi a été affecté. Mais même la main-d'œuvre commence à se plaindre un peu parce que les gens ne travaillent pas beaucoup. Donc, je pense qu'ils ont beaucoup de pression. Mais bon, ils essayent de gérer ça. Faire croire qu'il n'y a pas de problème. Voilà, c'est le contraire. Mais c'est vraiment, on voit qu'ils n'ont pas d'économistes parmi eux, quoi. Comment mais c'est ça. Qu'ils vont un pays qui a 30 à 40% de son budget financé par l'extérieur. Ils pourront payer les salaires 1 ou 2 mois, mais c'est tout. Après, ils pourront même plus payer les salaires. C'est pour ça, en février, ils pourront même pas... 1000 milliards d'emprunts régional. Absolument. Donc en 2021, mais ils n'auront pas ça. Comment ils vont faire? Ils n'ont plus accès à ça. Oui, absolument. Le ministre des Finances a fait sortir une lettre il y a une dizaine de jours où il menaçait carrément les banques commerciales à souscrire au titre. Et puis il a insisté pour qu'ils souscrivent physiquement. Voilà, donc ils mettent un peu de pression sur les banques où l'actionnariat malien est le plus important, quoi. Sur la BMS. La Banque de solidarité et puis la Banque de développement. Voilà. Bon, c'est terrible. C'est la seule, je pense que maintenant, Choguel a pu trouver un moyen de faire adhérer une bonne partie de la population à un combat que lui seul est en train de mener, quoi. Maintenant, c'est le combat contre la France, c'est le combat contre l'Occident. Donc, il y a un certain nombre de gens qui sont derrière eux pour ça. Mais qui commencent aujourd'hui à réaliser que économiquement, financièrement, ça ne va pas, ça ne peut pas aller. Mais ils sont idiots. La Russie est la 11e puissance économique aujourd'hui. La Russie n'emprunte pas les moyens du Canada ou
ou de la Corée. Vraiment, c'est pas la Russie qui va régler leurs problèmes. C'est vraiment, on doit être des naïfs et des ignorants. Ils sont très naïfs. Ils sont vraiment très très naïfs. Et il n'y a pas de gens qui réfléchissent autour d'eux et puis sur ces aspects économiques-là. Mais la réalité vraiment est en train de les rattraper. Là, je pense qu'ils seront écrasés par ça d'ici 2 semaines maximum. Je comprends. On dirait qu'ils sont tombés sur la tête. Oui. Et c'est pas Shogel l'élément vraiment important. Hein. Ils le prennent plus au sérieux, mais c'est plutôt, ils l'utilisent. Mais c'est surtout le ministre de la Défense et le ministre de l'Intérieur. Oui, en tout cas, la Défense, j'ai toujours su qu'il était un peu, le plus jusqu'au boutiste, quoi. Oui, c'est un rusophone. Il pense que quand il va voir que la Russie peut pas les aider, en dehors de leur faire des promesses et d'envoyer quelques vieux matériels. Écoute, je suis en train de faire un point. Bon, si j'ai l'occasion. Oui, non, j'essaierai de te voir ça avant de, je pars, je crois, c'est mercredi ou jeudi, mais je ferai tout pour te voir. D'accord. Avant de voyager, on a le sommet à Accra le jeudi, et c'est là qu'on parlera du Mali et de la Guinée. Et puis, ensuite, je continue sur Addis Abeba. Je ferai tout pour te voir avant. D'accord, monsieur Président, ça me fait plaisir. Voilà. Si c'est une information urgente, n'hésite pas de m'appeler. Hein. D'accord. Voilà. Merci beaucoup. Merci, monsieur le Président. Merci bien. Bon après-midi. Bon courage. Merci. Hein. Merci bien. Merci bien. Donc, à Koni Ben, c'est ça. Parce que, mon aïe est joué. Moi, je suis un homme de communication. Je joue ça intentionnellement. Parce que, moi, je suis de fort. Nous, les Maliens, de fort de Rebana, on m'a dit terrain en temps. Ni terrain en temps, on me sur un fari fanglin tient en offre. Parce qu'il faut beaucoup, cette fois-ci, on va régler tout. Ni kera ala mamé. Ni kera bes lenyana. Voilà un leader qui nous a donné quelques semaines pour que Anga Djamana ka boka bi. Mais Malien dem ce qui tuerait ma trop mena. Klaka nina qu'elle soumbe en Abidjan. Vraiment moi ça me dégoûte avec tout le respect. Il n'y a pas de différence entre ça, ce que Macron a dit aux Maliens. Macron ko Anga Djamana be boka bi. Il veut que Malien dit coup tient on fait coup be concert que français. Vraiment n'était au fond quoi. Votre pays, notre pays est en guerre. Alassane Ouattara a beaucoup de nier avec un Malien. Il a donné 3 à 4 semaines à notre nation économiquement. Il dit que on dirait que notre pays n'a pas d'économistes parmi nous. Mais Alassane Ouattara est homme. Boubou Sissé, quand le pays il commence à menacer la population par prescrire physiquement, quand ça vient de l'économie, quand on a ministre de l'économie qui a Diagoua Fangassi, Mali Wartukouka, pour défendre l'économie, ce qui n'est pas vrai. Et vous voulez aller voyager dans ce pays? Nous ne sommes Maliens, qu'est-ce qui ne va pas? On ne vit pas dans le même monde. Vraiment, abe sabali quoi. On me kelele la, aba kala na kira kama, aka na nga jamana yira na numanguru quoi, au numanguru quoi. Ne ba o deli ala na kira kama. Ayo jo anga boni fadin sa waina, aka soroka ko samara baw do sena quoi. On veut libérer notre nation. Ameni fadin sa waina il y a 900 ans de cela. Ni Alassane Makani. Dom yi tuere maka kla fo kibitra mal, que malien be fo kibira la chose kani Alassane si tu veux vraiment notre pays. Ce n'était pas l'affaire de Assimi, c'était pour défendre notre pays, affondrer notre pays économiquement. Il insulte notre premier ministre, Choguel Kogala Maïga. Ils disent que le Mali est en train de combattre la France. Ils regardent des ignorants comme ça. Le Mali va combattre la France pour quelle raison? C'est le Mali qui a rendu la France. Pourquoi on va combattre la France? C'est la France qui combat le Mali. En volant nos argents. Ne pourra qu'à faire un 600. Massami alaye. Tellement que France qui m'a dit jamana ou d'atounan tuan kono. Ali G. Ou bien à faire un manga jamana konala. Ne mouira au bela 600. Ali G. Moi me dit ferima badala ibo kelani muni. Ni ma here ko jamana ye muni ko jamana. Mais un Malien et un Burkinabé ivoirien, ils ont eu l'audace de dire que le Mali est en train de combattre la France parce qu'on veut avoir notre souveraineté. Mali on y a ni beko. Il faut qu'on mani voko ina manyon fait. Vraiment il faut qu'il y ait un maloya. Jelite maloya mais atemara be woshi. À un moment donné, il faut qu'on a donc afone a foyer son malina. Mon abe mo min kono ko krisi na Mali njo. Ali ka boy ali ki refa. Krisi tina Mali jo. Ya famu. Saraka tala anga bara de ba jo.
Voilà. Ɲɔgɔnmɛ faga t'a ɲa saraka bɔ t'a ɲa an bɛ baara de kɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an k'an jugu dɔn mun y'an jugu ye o de la an ka jamana bɛ jɔ sinon tɔgɔ wɛrɛ foyi t'a la ni mɔgɔ min y'a f'i tɔgɔ wɛrɛ la a fɔ a tigi ɲɛna ko n'o k'a ye nkalon tigɛ voilà que cela soit très clair donc il faut que on soit intentionnel dorénavant quand ça vient de l'affaire de notre nation voilà an kana taga an yɛrɛ di nin faden sagoya ko ninnu ma tuguni quoi voilà il a dit que nous sommes des idiotes et être partenaire avec la Russie c'est d'être idiote. C'est ce qu'Alassane Ouattara a dit à notre pays il y a quelques mois de cela. Ah mais il y a encore trop de mains. Donc il y en a un beko. Il faut être leader. Il faut être intentionnel. Il ne faut pas oublier aussi vite. C'est ça qu'il s'agit. Cette affaire est sérieuse. Qu'est-ce qu'il a dit encore? Il a insulté notre ministre de la Défense. Il dit que nous sommes des naïfs. On dirait que nous sommes tombés sur notre tête. Il dit que notre défense, il est Risso-Croft. Il dit que Choguel, il est en train d'utiliser les jeunes leaders. C'est ça qu'Alassane a dit. Et il dit qu'on va regarder la montre. Notre pays va aller en faillite économiquement dans quelques jours. Dans 2 semaines d'après Boubou Sissé. Donc avec la kautola, qu'est-ce qu'il y a en Côte d'Ivoire qui n'est pas au Mali? Les Maliens doivent savoir que nous, les Maliens, nous sommes en guerre avec Alassane Dramane Ouattara. Que cela soit très clair dans la tête de tous les Maliens. Faut beka donko de bé. Ni tene ka voko ni Alassane ka voko di. Donc il faut qu'on soit très clair. Donc fadé sako mi ok. Amola Hermina, ngache marfa wula ka jamana kono bi. On va voir qui va sourire derrière. Mo mena yele ni be ko fe, amena otigi doni ala sonama. Donc faut ngwani bore ka ira bela, mais faut ambalma ke almami e Jara et Youssouf Tapo. Ame do ki nara sonama ibe bla. Guillaume Soro va venir gouverner la Côte d'Ivoire dans quelques jours. Na ala sonama. Yefamu Eli Jara ay do ke, Adi Diallo ay do ke. Na ala sonama ni ko mbana ka ban, ni ko mena ban ala temeni ala sonama. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. L'Afrique monte en puissance, ne balance la mébraou, ni bébé ban. Ame kuma la Hermina, ni Sud-Afrique di. Sud-Afrique a ira ka fo, kulute mo ka fadin sagoya la tuguni. Ni Sud-Afrique on est où il rebe kuka marfo glaw yere. A yebe ni mina fait la temps. C'est fabriqué en Sud-Afrique. Ni Afrique du Sud di. Afrique du Sud rebe ka marfo glaw yere. Afrique du Sud rebe ka char combat glaw yere. Afrique du Sud, il y a un avion gland. Afrique du Sud, il y a un gland. Il y a un gland Richila, il y a un gland France, il y a un gland Chine. Ça, c'est fabriqué, fait tout en Afrique du Sud. Tout est possible dans la vie d'un être humain. Voilà. Donc, Mali on doit être seulement patient un peu. Ambola Hermina, Natche, Africain Omeka, téléphone courant glana Afrique Namibie, un jeune Namibien a flénié qu'à téléphone gland, téléphone mi ali numéro, ali te kala abe marché. Tu n'as même pas, Italie sem kala abe marché. O invention fenebe jamana konnala. Donc l'Afrique est en train de merger. Ni bébé ban, mais n'a pas se en façade do en reka jamana konnala. Mo nous meka en kele, mo nous te fa en tanye, ka ka anche grigra, kata mo jamana konnala. Vraiment c'est pas du tout la peine. Aba dabla quoi. Madon fembe ma glan folo, mais en ta dondoni, anga to anga jamana kono, anga façade janga jamana konnala. Yefo anga zone nu kele. Ni zone kele banasa mali konnala jamana bejo. Ulu beka wori mi anga jamana kono. No odona jamana konnala. Abe voyage bam ka aba dabla quoi, ni ala sonama. Ambola Hermina, même profiter de l'Ukraine qu'on a là. Parce qu'à l'aide des infos pertinentes, Dante ne fait que son analyse. L'Ukraine qu'on a là, Zelensky a fait n'a Germanie, campagne de Willy Zelensky Kama, c'est déjà jamais vu. N'a Germanie ne a to ni koina sakasroka, pour moi en anglais, ko surveille, comme roka avignon nalike. N'a Germanie avignon nalike, avignon nalike qu'on a là, il a le mec à fort, que Zelensky a fait, ni voté que la Chine et Ukraine, Zelensky est présent. 70%. Yefam obe uga Velesguni de fait yefam donc il y a belaka fo que Zelensky ne peut plus gouverner et Ukraine 70% Valérie et Zaluzny au bebo de no fait en même temps 45% obe Kirolo refait Kirolo Bandonov donc Zelensky il n'a que 32%. Donc ça montre que moi cité Zelensky fait tourner ni Erina Ukraine jamana konala à l'aide des infos pertinentes moi Dante je ne fais que mon analyse. Ambola Hermina, Burkina Ministry, vraiment, a monnaie bo farafin dembela.
a ye mɔnɛ bɔ farafinden bɛɛ la a ye assemblée de kɛra Burkina a kumana Burkina population fɛ a ye discours min kalan Burkina c'était jamais vu. C'était de jamais vu. C'est-à-dire, bête satisfera. Il a parlé le langage de sa population. Il a répondu au cru de sa population. Voilà un leader que l'Afrique a besoin. Burkina, plus de 24 milliards de CFA d'économies réalisées dans la réduction du train de vie de l'État par la transition. Yini, on taubeka assuin. Burkina beka do fara aka warkan tigala ila shidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Non, c'est pas possible. C'est-à-dire Burkina ka gouvernement meka war mara yefamu an taw beka ataka asuen ngate ko ka zonirana na ma kule surkati konala o frete nyabo akokera bara ide. Vraiment nyende be to ka fo yana ngo nyede dusu anga dusu sa ala na kira kama malion ne ma mo si fani ne ma mo si bani ni anga dusu quoi ça dit que on anga dusu quoi anga ke ala kama anga dusu anga kelia quoi anga kelia doron quoi ne bo doron ni na fa anga kelia quoi voilà anga kelia anga maloya ngo Burkina be ka worde suraka Quran ni là Burkina est en train de gagner l'argent quand ça vient de l'électricité. Burkina be wure ne wuli ko dante ne ngo alo ko dante ki be kelem na ko c'est très noble. Ko muna ko Mali gouvernement na Burkina ou kala die Burkina ka courant ou be ka diriger tout mina pour que le Mali puisse faire la même chose. Pourquoi le Malien ne peut pas venir voir comment IB est en train de diriger leur département d'électricité et que le Mali fasse la même chose. Non, vraiment, c'était une très bonne idée. Mais n'est-ce pas le monde? Il y a le monde, soit les cas à quoi, soit les fait de Mali kono, na madame la jamana bechi quoi. Ni soit les madame la road jamana ko, vraiment, c'est pas la peine, en sous la masse quoi. Donc le Burkina et ou quoi ministère quoi transition c'est santé et ils sont en train d'économiser l'argent. Nous on est en train de perdre l'argent. Comment tiara? Ouais. Oh yeah! Burkina est en train d'économiser. Nous, on est en train de voler. 24 milliards de CFA d'économiser dans la réduction du train de vie de l'État. Jamana nyamoko ka mode de vie dobora la 8 milliards moi ani nani o de farlu ka budget kan. Burkina en dehors la Russie et ou ka partenariat fene do farla kan. En dehors de la Russie, le Burkina Faso a renforcé la coopération militaire avec la Chine, la Turquie. Cette coopération permet au Burkinabé de disposer des armes de dernière génération selon le premier ministre Apollinaire et Kelem de Tambela. Voilà, qu'au Burkina, que tout monte en puissance en Burkina. Tout est breaking news en Burkina. Ko dugukura jɛra Burkina olu tɛ soli la olu b'o amola mun na anw ta ye 23 milliards détournés en 2023 au Burkina Faso 24 milliards et renforcé de l'économie e mɔra amola ka bon ni dusu b'i kɔnɔ ne ni sugu fɔri vraiment mɔgɔ jeli tɛ maloya mais a tɛmara bɛ wɔsi nin ye réalité o de ye ne tɛ nkalon tigɛ o n'an bɔra ka nin kuma de fɔ yan k'an ka taa dɔɔni dɔɔni ko ka zone dɔrɔn yira an na zone tɛ ka yira an na Burkina a économisé 24 milliards le Mali a volé 23 milliards en 2023 e mɔra maloya ka bon n'a cɛ citerne 59 o bɛ tunu jamana kɔnɔna la jamana min bɛɛ ye caméra ye ko o zone yira an na ko investigation bɛ ka kɛ ko n'an ma taa dɔɔni dɔɔni ko légalement k'u tɔgɔ se ka fɔ manamanakan bɛ se ka tɛmɛ o kan an ka 6 milliards bɛ taga ka taa an ka président frappé ka taa da siri fo palais kɔnɔ ka bɔ ni wari ye ko k'o zone fɔ an ye k'an k'an jɔ fɔlɔ ko investigation bɛ ka kɛ donc a maloya ka bon donc Burkina Faso ils sont très fiers u bɛ ka mun kɛ nin ye vraiment nin bɛ so filɛ sobolikɛnɛ filɛ nin ye mɔgɔ si ka n'i bolo sɛnɛ ma so filɛ sobolikɛnɛ filɛ nin ye. Nous avons d'un côté des lettrés dont le corps au Burkina Faso et l'esprit en Occident. Des diplômés formatés dans la pure pensée occidentale, sans une réelle capacité de contextualisation et d'adaptation. De l'autre côté, nous avons une paysannerie déboussolée, torturée entre la réalité du quotidien et les sophismes juridiques et politiques auxquels elle est confrontée. Le Mali, mon pays. Il est évident que ceux qui ont construit leur carrière, leur fortune et leur prestige sur la connaissance, le maniement
et la manipulation des constitutions occidentales. Et qui n'ont eu ni le courage, ni la clairvoyance de s'interroger sur leur réelle utilité dans nos sociétés. Ne voient pas d'un bon œil notre projet. Ils feront tout pour convaincre du contraire. De prétendus savants diront que les valeurs sont universelles. Par conséquent, la remise en cause de la Constitution actuelle non seulement est sans objet, mais serait un recul démocratique. Ce qu'ils oublient, c'est que si les valeurs sont universelles, la façon de les vivre diffère d'une société à l'autre, et chaque société se les approprie et les exprime à sa façon. Le fondement est que chaque société a sa spécificité, qui se traduit par un environnement, une culture, une histoire qui lui sont propres. Même la vie humaine n'a jamais eu la même valeur dans l'espace et dans le temps. Oui. Qui en Occident ne se souvient de ces sanctions horribles, comme les écartèlements, les bûchers, où l'on brûlait vif des gens pour de simples divergences politiques ou religieuses? Même de simples voleurs, ou supposés tels, étaient marqués au fer rouge. Nos sociétés ont-elles partagé ces valeurs avec l'Occident? La conception de la vie en société est-elle la même dans tous les pays du monde? Dans nos sociétés traditionnelles, l'éducation et l'apprentissage se font dès l'enfance avec les parents et le milieu social. Ainsi, l'adolescent n'a pas de problème d'insertion professionnelle. De nos jours, le manque d'emploi des jeunes n'a fait que ceux qui ont reçu l'instruction scolaire sans ancrage dans la réalité socio-économique. D'où la nécessité pour nous d'introduire l'enseignement des métiers dans les écoles. Si l'on est d'accord que l'enfant doit être éduqué, le contenu de cette éducation est fonction de l'espace et du temps. À partager. N'est pas la même qu'au 19e siècle. C'est ce manque de discernement dans nos pays, piloté par des âmes sans ancrage social, qui conduit à la délinquance urbaine dans nos sociétés. L'expression de la liberté a-t-elle toujours été la même partout dans l'espace et dans le temps? Non. L'individu doit-il prévaloir sur le groupe ou le groupe doit-il prévaloir sur l'individu? Quels sont les droits et prérogatives de chacun au sein de la cellule familiale, au sein du groupe social, au sein de l'État? Autant d'éléments pour lesquels chaque société essaie de trouver des réponses. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Oh yeah. Ya Burkina ba nogo. Ne kuma fefe fo surkati kono ya ministre fleur ka fo Burkina be nyana. Aka kuma famba je djuma ko mara. Ko gouvernement na ka bara beke. Gouvernement va créer l'économie. Gouvernement mina école ko la ben. Gouvernement mina ni beke. Mais koni gouvernement ni beke o. Ni mara te Burkina kono la ko fute wa. Fude do. Ni mara te du kono la fute wa. Fude do. No de fo nyana. Ngone te galon te mo shi. Ni mara ma dum bala. Na che ambe sanjikoro woshiri la awa taburi. Abben ala na krate. E awa taburi che bima mo bla ko nyina je kono ko awa taburi. Awa taburi ngone be psychopédia buguri kalam. Moi je lis les psychopédiques. Je lis pas les n'importe quel book. Ne be psychopédique de kala ben ala na krate. Moi je lis des psychopédiques. Regarde, ni livre encyclopédique. Regarde comment qu'est-ce qu'il parle. Il parle de divorce. Ni encyclopédique livre. Ça c'est D5 depuis 10, c'est-à-dire depuis dans les depuis c'est-à-dire dans les décennies. Les décennies livre de quoi? Volume 5 The World Book de encyclopédique. La livre mondial de encyclopédique. Regarde. C'est-à-dire même on couleur ni konyi quoi. Mali join bola couleur là quoi. Vous voyez? La livre du monde. Il faut voir. On y va là. Anglais de The World Book. La livre mondiale. 5e série. Vous voyez? 5e série. Donc, il y a do okona là. Qu'est-ce qu'il parle? Il parle de divorce. Ici. Il parle de divorce. Dieu kono. Dieu tseka mara. Jamana seka mara. Tant que mara madon balason. On ne peut pas gouverner. Jamana seka gouverner. Nima n'intika priorité. Vous avez vu, Poutine y a une carrière de débat. Aya ye Burkina ministre ni kene ne fois aka jamana de nyana. En ce cas bête ka da gouvernement parti do be ke sonar la.
aw se k'aw taw kɛ furuba saw ni manamana kow ye ɲɔgɔn kan ka n ka cɛ ka taa kɛ musoba furu ye aw se k'aw jɔ n'aw musow ye ka tila ka furu cɛw ma alors ka tɛ cɛ minnu fɛ ka jamana ci n ka cɛ ka dɔrɔku ni fɛnw kɛ n ka jamana kɔnɔna la ne bɛ k'o de fɔ n ɲɛna n ko Asimi Goita bɛna Mali jɔ a b'a jɔ a bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ wallahi a b'a jɔ a ye fɛn fɛn fɔ a bɛ k'a bɛɛ kɛ a bɛ ka wari di aw ma a ye constitution changer aw ye a ye kira minɛ ka di aw ma wa Ala ma daminɛ fɔlɔ mais ne bɛna mun fɔ Asimi tɛna se ka mun kɛ maliyɛn denw ye o ye an ka mara de don ba la c'est nous qui doit aider le président an k'an ka dukɔnɔnaw minɛ ka ɲa n'a ye musow furu an k'an muɲu an ka furu kɔnɔ musow k'u muɲu u ka furu kɔnɔ an k'an denw lamɔ on ne peut pas élever jamana se ka taga ɲɛ n'a tɛ se ka an denw lamɔ de donner la valeur paternelle à nos enfants c'est infaisable. C'est impossible. Mɔgɔ si ma deli k'a kɛ diɲɛ kɔnɔ le Mali n'est pas un super pays n'o fɔ aw ɲɛna donc n'an bolo ko anw ye anw danna tɔw fɔnɔna i ye faamu k'an b'an ban diɲɛ sariya fɛn fɛn de ye diɲɛ tabiya ɲɛnama ye n'an ko k'an b'an ban bɛɛ ma donc ni mun y'an sɔrɔ an yɛrɛ nɔ do ye dɛ o tɛ Asimi nɔ ye dɛ donc mara ka don ba la ni Burkina président kumakan ni ko gouvernement b'a ka baara kɛ ko mais ko n'i y'a lajɛ ko denmisɛnninw minnu bɛ dɔrɔku minnu kɛ Burkina ekɔlisow kɔnɔna la ko denmisɛnninw bɛ bɔ so de kɔnɔ so min ni fa tɛ du min kɔnɔ ni musow kelen bɛ ka denw sɔrɔ kɛnɛma i ye faamu ko du min kɔnɔ ni fa tɛ a jɔ n'a den ka marali ye ko mɔgɔ tɛ se ka kuma bidenw fɛ manamanakan tɛ tɛmɛ a kan ne denw bɛ n bolo Amérique yan ni Ala n'a kira cɛ n'u y'a kɛ ne m'u datugu n'a cu kɔnɔ n tɛ Ala la ye ne bɛ n denw mara Amérique yan i n'a fɔ ko ne la marala cogo min na wolofabugu a bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ cɛ bo ka fɛgɛ yɔrɔ min na a bɛ tigɛ yen de bo ka fɛgɛ yɔrɔ min na a bɛ tigɛ yen de ka den jɛ yɛrɛ ye fo ka avenir tiɲɛ donc on doit revenir à nos valeurs an b'o la heure min na Burkina Faso encore en action le gouvernement suspend le journal française de Monde pour traitement mensonge de l'attaque de Djibo donc an b'o la heure min na Burkina et le Monde yo suspend mais o la u bɛ retard la quoi an b'u ɲɛ o yɔrɔ min na oh yeah an b'u ɲɛ o yɔrɔ min na bima dugujɛ an kan ka média bɛɛ de gɛn c'est pas le Monde seulement il faut envoyer tous les médias et toutes les compagnies françaises dans votre pays vraiment je crois que Tchani il est en avance Tchani de bɛna Faransi bɛɛ gɛn ka bɔ ka jamana kɔnɔna la vraiment parce que ale ye jitigiw gɛn a bɛna bɛɛ gɛn ne bala lamɛnbagaw c'est-à-dire an bɛ moment dɔ de la c'est très très important l'information est cruciale. L'information est cruciale, l'information est très pertinente à me comment la RMNA. Vraiment, Burkina président a un débat, a un discours, a Burkina best satisfait, Morobora Kenema Kakmakan. Tout le monde est satisfait de ce Dans la même dynamique, la première réunion des ministres des Affaires étrangères de l'AES accouche d'un communiqué final. Les diplomates des trois pays recommandent surtout aux chefs d'État de l'Alliance, au lendemain du discours du Premier ministre sur la situation de la nation à l'Assemblée législative de transition, les Burkinabés ont réagi face à son exposé. À Ouagadougou, nombreux sont ceux qui estiment que le chef du gouvernement a réussi son exercice pendant que d'autres émettent des propositions pour une meilleure gouvernance. Issouf Kabouré et Jérôme Tendano. Un discours de vérité directe. C'est un vrai patriote burkinabé comme le président. Je crois qu'il y a une nouvelle donne. Il faut que les choses se traitent de façon publique. Sortie réussie pour le Premier ministre lors de son adresse sur la situation de la nation à l'Assemblée législative de transition. Estime ses Burkinabés. Et c'est surtout le style, sans détour, de Maître Apollinaire Joachim Son Kielem de Tambela, qui est considéré comme réaliste et pragmatique. Par exemple, l'attaque qui s'est passée à Djibo, il nous est tout détaillé. Donc vraiment, c'est un discours de vérité et direct. Il dit que le Burkina Faso s'est doté de matériel militaire percutant. Moi, je pense que c'est une bonne chose. Et il a essayé quand même de faire un bilan par rapport à ce problème, à nous dire jusqu'à là, quel est le pourcentage du territoire quand même qu'on a pu récupérer. Et un peu le reste aussi, il y a un travail de fond qui se mène et que d'ici là, vraiment, on pourrait retrouver les 100%. Il a fait sortir ça de son cœur. Ça, on est conscient que ce qu'il a dit là, c'est tout le gouvernement qui a parlé. Et c'est la voix même du président. Éducation, diplomatie. Certains louent le langage de vérité du chef du gouvernement qui met chacun face à sa responsabilité. Au niveau de l'éducation des enfants, là, ça m'a trop touché. Concernant les élèves qui filment l'endroit là à l'école, il a parlé un peu que c'est au niveau de leurs parents aussi. Nous aussi, on devait au moins les éduquer dans la cour.
Et là où vraiment ça m'a beaucoup plu, c'est quand, au moins de façon officielle, il a accusé au moins le gouvernement français d'avoir commandité au moins des coups d'État ici. Les choix stratégiques du gouvernement burkinabé sont également salués par ses citoyens. Donc, on est oh yeah! Donc, on est Burkina ministre non seulement l'économie, avec à monter en puissance. On y 23 milliards, on y yuruku, ou les 24 milliards, ou le tako faru takan. N'a ni kumana mali zongo kan. N'a donné ou le bi, n'est pas trop fort. Allez kumeka, allez kumona makanga dondoni sur le cocan. Allez de ne quoi. C'est un tonton, a un wole, avec un toko fiston, ko sebere là. Qu'on est kunta do kaka dunga seni bema quoi. Ko vraiment, ko allez kunta do quoi. Kale bene yuruku kele la quoi. Ko wallahi kale kunta a don, aka dunga seni niveau ma quoi. Sore kale yɛrɛ datuguna yɔrɔra kɔnɔ quoi ne ko e tonton ma foyi yala fɔlɔ jamana se ka jɔ a kan a se ka jɔ a kan donc an tɛna se ka makɔ a kan donc ne bɔra lamɛnbagaw vraiment an bɛ taga n'an bɛ taga an bɛ se ni ala sɔnna ma aw kɔni b'a dɔn ko Umaru Ambalo ka fanga o tɔ kɔni o bɛ doma kɔnɔ de bolo masa min ala ye ale ka jamana kɔnɔ suɲɛli tɛ kɛ yen dɛ u b'a cɛ de ale ka jamana kɔnɔ u tɛ suɲɛli kɛ dɛ u b'a cɛ de dugu fitinin u b'a cɛ de dugu bɛɛ zo ko Afrique bɛ développer nacogo jumɛn mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ suɲɛ n ka cɛ Dangote bɛ ka 19 milliards a bɛ k'a yɛrɛ ka raffinerie dajɛla a yɛrɛ a kelen Nigeria anw bɛ k'an taw suɲɛ vraiment an ka dusu donc Umaru Ambalo ale ka ko bɛ don bolo ale bɛ doma kɔnɔ de la n ka cɛ chaque 6 mois marifa bɛ ci dugu kɔnɔ e kɔni b'a dɔn a mɛn o mɛn kelen na gulo sanfɛ donc Umaru Ambalo ale datuguna tunnen don a kɔnɔ ni heure in na a bɛ voyage la halisa donc ni ala sɔnna ni mun bɔra o ko la a tɛna kɛ basi n'a bɛ basi min jɛ donc an bɛ kuma la yɛrɛ min na Umaru Ambalo ale kɔni ka ko a wusulen don a ka jamana kɔnɔ ni heure in na parce que ale ka ministre opposition de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ministre min yɛrɛ b'ale bolo o t'ale fɛ donc en même temps dɔ ye 10 milliards détourné gouvernement kɔnɔna la u kɛlen ka olu minɛ k'u ta olu de la ka t'olu labɔ avec effet donc vraiment c'est chaud là-bas et c'est bon comme ça parce qu'elle est bon fanga la terminale à son amant. Le calme revenu dans les rues de Bissau après plusieurs heures de combat durant la nuit et vendredi matin. Les tirs nourris ont retenti dans la capitale, opposant la garde présidentielle à des éléments de la garde nationale retranchés dans une caserne. Un peu plus tard, l'armée a diffusé une vidéo censée montrer 8 membres de la garde nationale faits prisonniers dans la cour de la dite caserne, ainsi que des images de quelques armes automatiques et munitions. Les soldats arrêtés auraient tenté de libérer 2 ministres détenus et interrogés par la police judiciaire depuis jeudi au sujet d'un retrait de 10 millions de dollars des caisses de l'État. L'armée a également transmis aux médias cette photo, présentée comme celle du colonel Victor Chongo, commandant de la garde nationale, arrêté et transporté à bord d'un véhicule militaire. Le calme est revenu après cette annonce d'arrestation. Comment se décompose la vie d'un homme? Le membre du gouvernement aurait été récupéré sain et sauf et replacé en détention selon l'armée qui a appelé la population au calme. L'activité a tourné au ralenti dans le centre de la capitale où la présence militaire a été renforcée aux abords de la présidence, de l'état-major et de la police judiciaire. La Guinée-Bissau est dirigée par le président Umaro Sissoko Embalo, élu en décembre 2019 pour 5 ans. Le pays, qui vient de fêter ses 50 ans d'indépendance du Portugal, est régulièrement secoué par des coups de force. La dernière tentative de coup d'État date de février 2022. Ce vendredi, Umaro Sissoko Embalo est en déplacement à Dubaï, aux Émirats Arabes Unis, pour participer à la 28e conférence des Nations Unies. Chaque 8 mois, donc Amola Erimina, c'est très très important. Anga mugobado fatura, amba fuko inna lillahi wa inna ilayhi rajaun. Anga mugobado fatura no e bamako dutila kawye, bamako tikiu. Anga mugobado fatura, vraiment me do bake e gouvernement kumana kan ni mali mugobadi, vraiment ale fatura, vraiment amba fuko alaka dauro sumaya, alaka farasra me shukan, ni anga jamana tikiu de. Donc c'est avec vraiment un message de condoléances et c'est avec chagrin et profonde douleur que j'ai appris le décès de Suleiman Niaré, patriarche des Niaré de Bamako, paix à son âme. Donc vraiment Suleiman Niaré, nous sommes Bamako Niaré la Kaouye, et nous sommes en Djamana Touye, et Mandé avait oublié là. Donc Suleiman Niaré a fatura, vraiment ambe douke alaka dauro sumaya, alaka farasra me choukan.
vraiment ni ye mɔgɔba de ye jamana ye mɔgɔba de perdi vraiment jamana ye mɔgɔba de perdi mais mɔgɔ si t'i si kɛ diɲɛ kɔnɔ dɔnfɛn lɔnfɛn a bɛɛ ye dafɛn de ye donc vraiment ala k'an bɛɛ ɲa k'an ta don makɔnɔ vraiment ɲarelakaw ye mɔgɔba perdi donc je présente mes condoléances les plus artistes à la famille du défunt durement éprouvé ainsi qu'à toute sa communauté, qu'Allah le Tout-Puissant accepte dans le plus haut de ses paradis. Donc vraiment, nié nyarala kauka fatuli et noé jamana tuguye, vraiment nié perdi bayanga jamana kono, jamana e mogoba perdi. Donc vraiment me fouli ke Bamako tuguye suraka ni nyarala kau au beka fouli bien. Yar sa ala kanga dambeu mabalma ala kanga dambeu la tanye nunu ya anga dambeu de nunu anga valeru de nunu amen ne nyedon donc ambola erimina nouvelle ka tchandante bolo mogodo ko nga téléphone juru bla mais je crois que shukura doni mais na be fenga téléphone juru bla abse ka sinkena mogo bala na be fenga téléphone juru bla abse ka sinkena et comme il ne shukura doni mais ne taroni shukura obara na be fenga kuma abse ka kuma mais mogodo ko me ka fo nga téléphone juru bla je crois que amse ko bla chinina comme ça me se ka show la bantu mina et très parce que fait ka téléphone bla china quoi mais anyway chinina ala ma fo kana me se ka téléphone bla ala sonama ne bala la me bagaw vraiment anga jamana tatro kain fait mene dante toro jamana koina o shwelle shweli koin vraiment nete a ko kulangala ambola ermina anye nouvelle do soro ambalma ke no anga almam jara do be ka fo bollo kan ko almam jara ko interpeller la mais almam jara ama interpellé et mo dori interpellé là au fana de trop ko fano oni almam jara be trop clean mais ko almam jara ka interpellation ko fake news de don donc mo dori ba essayer ka mo trop tien mais aller m'a interpellé donc almam jara m'a interpellé comme sur quartier la menendo fonkunga a essayé ko datunan twa kono en bega to niveau kelina donc almam jara n'a pas été interpellé mais masami alaye mo dori interpellé là ale ni almam jara be to kele parce que anga jamana shonli ko vraiment a kobora c'est-à-dire a ko ere se ka nyefo ni ma kuma ere dabla molol kabo ni mo madana ay na ma ko flash info kono ibe ga ministre do blala kunu kataka so bumbala arna morgo turi ni do ba woli ko papu do yera ko ama ko Jacques ale ko ministre ibe ka klela ministre de la jeunesse et des sports ay OK au kofé akara ministre de la communication no yokuna fonu dila ko ministre sano che ibe ka kle jara papula ko sebe sabula ale le ko permis directeur bay kata 2015 kanabla 2017 la yani aka wuli ka do gouvernement kono ay ibe ka kle be ka ministériel la fokata ibe ka fanga chi kunu mali cour suprême juge we madada papuka ka bla kata kasobumbala muna nani oyi sabla ni wati na ibe ka fo mali justice kelono ka dossier belebele badele ni oyi secure pori ni oyi société mun welela gouvernement fait kana fara uka ta report la kana o société ibe ka fo milliard chama de détournera ola o koina ministère fla olu de tun sembe akola ni oyi ministère des transports ni aéroport bobolo ani ministère de la sécurité ni ministère flan no ko be contrat ko kalama ko sebe ni dossier ko okum konnala ibe ga ministre de la sécurité koro ni oyi général Salifou Traoré ale fana mi no ka blagata ka sobo bala ni watina ay kuna foni soro ka fo ko mu ye ministre des transports koro ni oyi Babet Ganoy ko kala ka jamana bla ni bezo me papu se ni dossier ko ya papu yero ko me daga du bezo si a wole ka jira ka bezo ere ko gula de boulet ko ano yorola ay ayata sabula bezo ay renyana fen foite mume aleni dossier secure pour ko bla relation enquêteur ka sega ya jira ka fo ko société yere créera ni auto juge conseil o société ni wari chama détourner la kata ola wa papu to be o société ko ina do yere ya jira ka fo ko papu tay message do chi ko ba jira ka fo ano belebele ko ina o gara sababu ye bi bu ma se ka yere nyana bo juju nyakoro nyebe do be ni ko kiba fo peut-être a kololo be yele ni ga de mayawla o be mo chaman black datu ko be sigla énergie kuni ibita soro politique mo wono do Allahu akbar mo luté de na tiena nyasim be énergie la o nanto énergie de la société anonyme et mafia avec un conseil d'administration
à cause gestion kan ka to conseil d'administration et énergie de boulot mais souvent ministre temana énergie là moko bi rani nga na sur directeur général de directeur général yo wa ou bi au ministre des directeurs général Allahu akbar malien benya balaw moko tap madi wa énergie kabi tumaja kabi wakati ja de pa ra ko kada énergie kare ba foko furo ba misidi mi mana na obe moyen ne nyini il sait qui quand on boit la chuku mi mana na bi quand on boit la chuku mina na tiena mbe masisa bi on a près de 300 milliards de dettes Juruwa juru mi me énergie là wa mi me énergie là chugudi o kacha o juru be consommateur la wa walma même mi finyana la wa mi e mo ko nyina sisa ay da ba fa ko mais ko énergie mo ko jole me rana dongo do ko facture sara la ko énergie bet la ka ko war tableau sangono énergie be gasoil ni essence mi sanka don groupe la sangono 2019 chiffre de ben kono milliard keme ani milliard tan kono to o ye carburant o ye carburant droit milliard joli milliard keme 119 milliards o be ka carburant sanga ke groupe la mais au groupe o lu te se be mako ko hala tla ko sabat la ko nan nakoro a to be dafa chugodi manang talibe courant de fira amma manan téléphone ba da mana société do de boulot wa sa da mana société o tanta yo tankelen tayo mutla go nya fi sisan manan talbe courant firama ko de barbe courant firama albatros be courant firama ame courant min sana o mo buloni sangono ni ya jatemna abiti jo fo milliard keme wo dépenser fo milliard binani hake milliard keme binani hake an ko mako achat d'énergie o te milliard keme flan ko wa énergie be ka facture min di mo ma nango maganga chiffre da anga soro ere sangono da fama 200 milliards à peu près sangili kono 200 milliards la soro 200 milliards bon carburant ni achat d'énergie au fera ngonga o manjan 200 milliards wa mo be sala chugudi barato be ka chugudi courant mun be tinya du kono lu be dila chugudi embo be sala chugudi imayo warti nim be juru de beta o juru mbeta bangula kanin ko non la clé bangue be tona min do ka ni o fana jatemina o fana tona ere ka cha 10 milliards e pumate a juruma ah yeah ado ban na chugudi bon donc ni e dron ka glessi de awma bon o juru mbeta bangila o be swali di fane donc c'est un fléau donc énergie problème glanin balia dorete zoari donc jurumbe tan yetan o jurumbe ta bangila bangi be 10 milliards d'intérêt de soro la donc bangi be kosugu be ke pour que juru ka se ka ta ale bulu e ka jete mina ba ni be 10 milliards soro fendo la comme bénéfice e be fe ko dabla ite fe ko dabla donc mo munu be juru la se bangi kono munu ba to bangi be juru lu fene be wor soro e fo ma ko les intermédiaires yefum c'est-à-dire mo be problème créé pour que bangi be se ka juru do wor be do bo fene ma donc le flot continue donc ambe so kan sikur la ça comme machallah ne quoi au lieu qu'un boka kumokan étant des patriotes étant des dignes fils de notre pays abo makokan donc jamana bezo de n'importe quel domaine mo kan zo ere mina ulu de zoni donc anga jamana be ni ko ni bolo kan na ndam ko la ameka soin en ere sigle nyana ameka livre baw kala entra école baw la ameka mo ka miliyaro dirigeant ye américain amba don soli be ke togomina amba be kalama nango ka me kumokan kanga na kumokan kanga makun kanga foko ni ala sona makabe ban ni mogo yi makun mali soli ko kan wallahi billahi lezi ite malende yere a ben ala na krati ni mogo mi dalu mali soli ko la wallahi billahi sumatallahi te jamana infe ne a fo awnyana mogo baka jamana miskara jarati sue ite ardena yinya la foka dien wuli mogo baka jamana miskara jarati sue ali terusi ka usaniye a beni subhanahu wa ta'ala che il faut ibe wor la du ka jamana kono ite fait sur ka jamana ko le Mali n'a que des opportunités ni Mali soni dablara wallahi billahi nga jamana problème tobe do 20% ne ma le Mali a besoin de tout allié jifere badala be wor sur Mali kono
i tonteni ka Aïcha Tremblay ke fambe ton sogo ton frère là ou ils font 20 000 francs par jour 20 000 francs par jour multiplié par 30 au bébé jolima ton sogo ou beka fo parce que ne Mali fambe suis je suis le Mali, j'aime trop mon pays 20 000 francs par jour ton frère là ko kubo resoro ne ka kuma tere ton irana 20 000 francs par jour multiplié par 31 ça fait 620 000 par mois 620 000 par mois ka ton frère gitronda la kabaw jo ko worte jamana kono ka jamana beke finia en ko worte jamana kono ki sigi temina ka shinyana ka wuli katere ko worte jamana kono ton frère la ou fleni e koro kube 20 000 le soro kle kono ton frère la 20 000 par jour ouais ibe ka fere charbon ni mo mi e gazi sigi ibe mo soro to soro ere ou ni fonyana be mo mbolo ton soro ou fait 620 000 mal la mo 620 000 ke mal la et na na chrétien mo be Amérique là. Tu n'as pas besoin des États-Unis. Donc le pays c'est des voleurs. Anta makwaka wa anjigi alaye anjigi gouvernement. Mais gouvernement ka taka to minata vraiment ni keleme ka mo la décourager ka au banga 6 milliards sur baka ko fo anyana o keleme ka na décourager Assimi Goïta vraiment tien faut terina o te tera ça c'est décourageant. Ka desa ka 59 remorque min tuna mo mun keleme ka asuen ki bango to fo anyana c'est vraiment décourageant. Vraiment nga tien fo nyona gasse so mun ba san ka au bangulu to fo anyana c'est vraiment décourageant. Et les Maliens m'entendent, c'est vraiment décourageant. Je suis maloïma, je suis bouillant, je suis karama. Mais je suis fort guerre ou na auto et ne pas guerre comme les filles en présent. Ni ala na crête me ka guerre baro de filles temps. Me ka guerre baro de filles, quoi les Maliens yere. Mais nga tché, Maliens koko ka fiena monsieur le président, ko zone doli kuta fait buta fait chini. Voilà, quand toi kan bafoina. Ante toi kan bafoina de zone doli, on veut le savoir. Ante zongo in kulengela Assimi Goïta et de Afrique discours là sans son excellence ambe zongo in kele la depuis mana ambe zongo in kele la depuis mana donc vraiment il kana zone dogo de mo mi tara et anga war yuruku pale kono les 6 milliards là ambe faka tigi don mo mi anga jamana 59 remorque min tuna ina fako mami wata ambe faka don dila makoni ambe faka don on veut savoir les voleurs. Et puis, désormais, on veut voir la tête des voleurs et on veut savoir leur nom. On veut les voir à l'ORTM et on veut suivre leur tribunal devant Dieu et le monde. Alors, avec mon cybercriminalité, vraiment, ni ne kume mbolo kada ma surkati konna la sonne ma sobla suina do mekasi ni ala na krache. Mais mekasi ni ma sobla suina quoi. Parce que a kokera bara ya kokera damba dakui. Nala sonama aman sigi ka ko tola je ni mun bora la amanda mugula inshallah ala kan jamana kanda ala ka dusukulu do an kono salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.